Chérifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn laada don kari o kari surɔfanatɔ mana dun an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛ belebele nin kan bi an bɛ Ala fo sabula maa ba naani mun b'an bolo yan n hakili la k'a fɔ faamuyali caman bɛna don o bɛna kɔrɔfɔ min fɔ maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Sirima Sakɔ ye Sirima Sakɔ société civile monsieur Sirima salamu alaikum Chérifula télévision sanfɛ. Merci beaucoup. Folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifula mɔgɔw. An bɛ Chérifula ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ Chérif fo, an bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo, ka taa Bangɔni na ka na fo Moribabugu k'u bɛɛ ni ce. D'accord. An nana b'u ye su in na. Merci beaucoup i ni ce. Maa filanan o ye maître Ibrahima Ndiaye, notaire, membre du Haut Conseil islamique. Maître, i ni su folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw. Salamu alaikum, an bɛ Chérifula mɔgɔw bɛɛ fo, n bɛ n co-débatteur fo. An ka foli bɛ Chérif Ousmane Manani Haidara yɛrɛ ye ale min bɛ jamana kɔ kan an nana baara mun na Ala k'a ɲɛ an bolo Ala ka faamuya ko ɲuman di maliyɛnw bɛɛ ma. Merci beaucoup. Maa sabanan o ye Mamadu Yatasaye société civile. Monsieur Yatasaye folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. D'accord, ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo an ka foli bɛ se Conseil national de la société civile mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma a président empêché président tɔgɔ la ani Mali société civile bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli lase aw yɛrɛ ma pour la restitution de notre travail au sein de la commission de finalisation du projet de la constitution du Mali. Okay. Merci. Merci beaucoup. Maintenant, o ye Brahma Soumano jeli do et porte-parole des fondatrices de Bamako. Brahma folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Ayiwa diyara n ye e fɔlɔ fo ka Chérifula baarakɛlaw fo k'an barokɛɲɔgɔnw fo minnu bɛna kɛ an filɛbaga ye ka foli d'u ma ka foli di ɲare ni surakaso fila ma n b'olu minnu ka kuma lase kunna kɔrɔ n b'i fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la su in na tuguni Brahma Soumano Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ e de don kɛmɛ y'o ye kɛmɛ t'o dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ Bakari Soumano ka so a jɔda bɛ jamana in ye a bɛ jamana in faamu a kumada bɛ jamana in ye an ka taa ɲini k'a labɔ hali ni arajo la kuma man d'a ye e de don e de y'o débat diyagoya ni ne ye kabini ne fɛla tɛ an ye san 10 min kɛ an bɛ émission kɛ bon ni o bonyana cogo o cogo tigi dɔ bɛ o la o tigi ye e o la n b'i fo k'an ka commission coordinateur an n'a membre bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sigira ka nin baara in kɛ minnu tun y'a daminɛ anw ɲɛ an nana minnu ta tɔ kun cɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka président de la république fo n'u ko k'an kana fo de komi an ma kalan an bɛ Asimi fo ale de y'an sugandi ale de danaya d'an kan Ala sago i sago. Sago tɛ yɛlɛ Boubacar Traoré Enfré kuma tɛ donc folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila Chérifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na i n'a fɔ laada dɔ y'a fɔ cogo min na kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka min ye jamana kunkanko kibaruya ka se ka kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma o ko la u b'a fɔ bamanankan na ko ni i jugu ka fini i teri ka na a na kɛ aw fara kuma sera donc an bɛna kuma fɛn min kan bi o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana sariya sunba kura min bɛna boloda donc a ko sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen latigɛra ka ban ka di jamana kuntigi ma fɛn minnu latigɛra a ko kɔnɔna na an da bɛna don o ko kumabaw de la se ka walawala bi su in na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na. Boubacar n b'i fo k'i walima dɔn tiɲɛ don olu kosɔn n ko bi su in na kuma ka di parce que an ye maa min wele ka na olu de kun danaya kun dara olu kan o ka taa projet nin k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ mun bɛ se ka na n'a ye ka n'a di fasodenw ma donc voilà pourquoi olu fɛn fɛn bɛ yan nin o bɛɛ tun ma a kɔnɔ donc sisan an b'a daminɛ ni Sirima ye Sirima nin ko nin yɛrɛ e bɛ se ka mun de fɔ a kan. Ok donc a bɛɛ ni ce ne bɛ se ka mun fɔ fɔlɔ n y'a fɔ cogo min na fɔlɔ o ye foli ye ka ɲɛsin an ka coordinateur ma ni tubabuw k'a ma un grand commis de l'État an ye baara daminɛ baara in jɛkulu kɔnɔna la fanga bolofara caman tun b'a kɔnɔ an ka institution b'a kɔnɔ gouvernement mɔgɔw b'a kɔnɔ
an ka CNT mɔgɔw b'a kɔnɔ an ka société civile b'a kɔnɔ an ka diina ɲɛmɔgɔ tɔnw b'a kɔnɔ syndicats b'a kɔnɔ sariya so mɔgɔw b'a kɔnɔ mɔgɔ caman caman b'a kɔnɔ an ye baara kɛ cogo min na ladiriya kɔnɔ ɲɔgɔn lamɛn kɔnɔ bonya kɔnɔ majigi kɔnɔ ka se ka a daminɛ fɔlɔ an ye jɔnw ye jɔn jɔnw bɛ yan minnu nana ni baara in an ka se ka ɲɔgɔn dɔn an ka hakilina ye mun ye ka ɲɔgɔn faamuya o kan ka tila constitution yɛrɛ ye mun ye dugu tɔw constitution danna cogo di sariya sunba dilanna cogo di mali yɛrɛ kɔnɔ sariya sunba joli taara a kɔnɔ kabini indépendance la fo bi a yɔrɔ kɔnɔnaw ye jumɛnw ye jumɛn tun ka ɲi a la gɛlɛya jumɛn bɔra a kɔnɔ ka tila ka bɔ o la ka na ɲɛbila sariya sunba min taara ka na a lajɛ a bɔlen maliyɛnw ye jalaki bin yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn kan k'o bɛɛ dantigɛ k'o ban ko donc n'anw bɛ baara kɛ an k'an ka baara de kɛ ka se ka o filiw lakile pour que sɛbɛn in ka kɛ maliyɛnw sagona ye donc o baara tacogo la sariya sen 195 de tun b'a kɔnɔ an y'a kelen ni 95 an y'a kelen bɛɛ ta k'a kelen bɛɛ ta k'a lajɛ a bɛ kalan dɔ fɛ an b'a lamɛn fiɲɛ min b'a la an b'a fɔ mɔgɔ 70 bɛɛ b'i hakilina di kelen k'a dɔn ni mun b'a jɛ an ka se k'a dafa ka da an ye maliyɛnw lamɛn janni an ka taa commission kɔnɔ u hamina ye yɔrɔ mun ye hamina min b'u la o bɛ se ka latile kuma kɔnɔ cogo min na n'an mɛnna kan k'an ma se ka bɛn an b'o sariya sen ta k'o di mɔgɔ 5 ma olu b'u sen bɔ jama la olu bɛ taa tile 2 k'o kan tile 3 k'a sɛbɛn tuguni ka tila ka segin ka na n'a ye ka n'a jira n na an bɛ bɛn a kan an bɛ bɛn a kan an b'a dilan nin bɛɛ dilanna ten de o bɛɛ kuncɛlen k'a ban ka tila k'o gafe ta tuguni k'o di mɔgɔ 5 ma olu k'u sigi k'a kalan tɔmin bɛ yɔrɔ min na ngɔri bɛ yɔrɔ min na ntɔmin ni ngɔri bɛ yɔrɔ min na ka se k'o fili bɛɛ la tilen ka bɔ a kɔnɔ kelen ka tila ka na n'o sɛbɛn ka segin k'o kalan tuguni an ka sɔrɔ ka bɛn a kan an tilal'o la ka sɔrɔ ka sɛbɛn ta ka taa di jamanakuntigi nka n'i y'a lajɛ n'i ye a kɛcogo lajɛ baara min dira ma sariya sun 195 de kun don nka a latilenni minnu kɛra a la gafe laban min bɔra sisan projet la o ye sariya sun sen 191 ye o bɔra mun na parce que n'i ye sariya sen dɔw ta a ɲɛfɔ cogo la a bɛ komi n'a fɔ sariya sen dɔw dafa tun don sariya sen dɔw fana bɛ yen an y'a ye hakilinaw dɔw tigɛra n'i y'a hakilina tigɛ mɔgɔw bɛ ɲininkali k'a la ko nin yɔrɔ dun alors k'a daminɛna an ko an k'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ hakilinaw dafa o ka fisa ka taa a fɔ k'i bɛ taa tɔ ɲini sariya sen wɛrɛ kɔnɔ o de y'a to latilenni na sariya sen 4 bɔra la ka kɛ 191 nka kɔnɔna la yɛlɛmabaw donna yɔrɔ minnu na n'i ye jateminɛ k'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye ɲɛbila ye jamana kan k'i jɔ adamadenw ka hakɛ min kɔrɔ o hakɛ an y'a perepere latigɛ ka musow ani denmisɛnninw ani mɔgɔ lujuratɔw k'olu ta bɔ a dama nka n'i ye jamana yɛrɛ fɛn lajɛ fɛn min ye mɔgɔw jɔyɔrɔ ko ye k'an k'u jɔyɔrɔ min fa jamana kɔnɔ hakilina kɛra la k'a fɔ sisan an bɛ wagati min kɔnɔ wagati ka gɛlɛn an ka fanga sɔrɔsiw u mago bɛ dɛmɛ la wagati ni wagati denmisɛnnin o denmisɛnnin n'i ye san 15 sɔrɔ san 18 i bɛ se ka wele ka taa fara sɔrɔsiw kan k'u dɛmɛ jamana faso lakanali baaraw la yɛlɛma fanbaw a taara yɔrɔ minnu kan o tali kɛra kanko o tali kɛra diinako n'o ye a bɛ komi n'a fɔ diina ni fanga bɛ don ɲɔgɔn na cogo min na n'o ye laïcité ani député bulonko ani jamanakuntigi yɛrɛ bɛ fanga min b'a bolo ka se ka wasabulon ci ani fɛn min ye ni mɔgɔ min kɛra député ni i bɔra i ka tɔn na ka taa tɔn wɛrɛ la i ka fanga bɛ bɔ i bolo cogo min na ka se k'o baara kɛ ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye cakɛdaw lajɛ i n'a fɔ baara bolo minnu bɛ yen an tun y'a fɔ sisan a bɛ komi n'a fɔ misali la n'i ka fanga kan ka taraki ka bɔ i bolo donc a dɔw tun kɛra 150 ko o dɔgɔyara dɔɔni an y'an jija ka dɔ fara olu kan a bɛ komi n'a fɔ sisan ni député bulon b'a fɛ ka jamanakuntigi ka fanga la bi a bɛ se ka kɛ u b'a ko député 51 mana o kɛ ni député 100 k'o bɛ se ka kɛ an ko o ka dɔgɔn kojugu an ye dɔ fara o kan ka na n'o ye 75 ɲɔgɔn na pour que jama fanba ka kɛ o hakilinaw n'o fɛngɛw kɔnɔna la donc o de ye kumabaw ye nka kuma yɛrɛ kɛra mun kan kosɛbɛ o kɛra kanko ani laïcité ko. ok Bokar
vraiment Bichouna Kadi parce que sûrement a été d'intérêt comme moi a ira k'a fɔ ni barani mais an b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn maître tile 15 kɔnɔ ni sera ka kɛ cogo di fo an yɛrɛ sina ka bɛn ka papier bɛɛ ka sin ka taa ci. Bon, salam alaikum. Sirima y'a fɔ cogo min na mɔgɔ 70 de tun don an k'u ka ɲɛmɔgɔ tun ye coordinateur Fuseni Samake ale kɛra a ye baara kɛ état kɔnɔ kosɛbɛ il a été secrétaire général du gouvernement plusieurs fois donc a bɛ baara ninnu ɲɛdɔn a n'a ka rapporteur 2 olu bɛɛ ye commis d'état ye donc an yɛrɛ ka jɛkulu profil bɛɛ tun b'a la ministre tun b'a la ancien ministre tun b'a la profil magistrats les traditionalistes les religieux donc jamana bɛɛ tun bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ les Maliens de l'extérieur donc baara kɛra c'est-à-dire baara kɛra consensus de kɔnɔ o ni convivialité parce que don min na an ye méthodologie ta dɔw tun ko k'an ka sous commission kɛ par thème an y'a ye an y'o sira bila an ko article 195 de don on va se donner le temps ka article bɛɛ ta un à un bɛɛ b'i ka avis di donc vraiment ça a été a kɛra débat mun ye hakilinaw a ɲɛna quoi parce que a bɛ fɔ ma an bɛɛ seginna ka taa kalanso quoi je bɛ fɛn dɔn i ka domaine la mais ni ye sɔn wɛrɛw mɛn ni ye approche wɛrɛw mɛn a bɛ se k'i hakili dayɛlɛ baara kɛra ten de bon tiɲɛ na a rythme kun ka girin baara bɛ daminɛ sɔgɔma fo n'an tilala tuma min na an b'a ta par chapitre etc etc donc bɛɛ y'i ka avis di ni point mun nana k'a fɔ nin ye diinɛmɔgɔw dɔrɔn ka point ye relatif aux religions bɛɛ de b'i ka avis di tous ceux qui sont dans la salle donc baara kɛra o kan ni an kan ka explication di ni diinɛ ko don an b'an ka explication di o fana b'u ka hakilina di parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ mun kɔ constitution ye jamana ka sariyasun de don mun bɛ jamana dɛmɛ ka fonctionnement kɛ état ni a ka démembrement ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ni état cɛ u ka hakɛw ni fɛnw donc ça concerne tout le monde a tɛ se k'a fɔ ko domaine kelen de ka baara don quoi donc au kun la hakilinaw carina c'est vrai que 15 jours le président a tenu on a respecté les 15 jours on a vraiment respecté les 15 jours entre les 15 jours là rapporteur y'u bila en aparté u y'u ka baara kɛ ka mɔgɔ dɔw bila la donc point fɛn fɛn mana ta ni difficulté yɛrɛ point na parce que consensus bɛ se ka kɛ tuma dɔ la an tɛ consensus sɔrɔ u bɛ commission dɔ organiser une sous-commission qui va faire le travail de réflexion par exemple laïcité là an de y'o baara kɛ n'an bɔra ni mun ye an bɛna n'a ye plénière la bɛɛ b'i ka avis di donc vraiment les 195 articles a bɛɛ examiné la ka bɛn 15 jours ma net donc calendrier respectera donc au b'a yira an ye méthodologie rigoureuse de kɛ avec vraiment comment dirais-je président mun b'an kunna vraiment a y'a kɛ dans la fermeté dans la courtoisie baara kɛra o de la quoi et tiɲɛ yɛrɛ la hali an ka posew la échange tun bɛ kɛ échange bɛɛ tun tɛ kɛ salle kɔnɔ koyi échange caman tun bɛ kɛ kɛnɛma n'a ye posew kɛ olu échange fana tila ka na rapporter ça enrichit le débat donc tiɲɛ na tous les aspects ont été vus mais maliyɛnw kan ka mun bila u kun na dɔw b'a fɔ ko ouais comme si la constitution ni universalité de don quoi ça y est diɲɛ bɛɛ kɔnɔ constitution bɛɛ kan ka kɛ kelen c'est pas vrai anw ka constitution yi expérience dɔw de kɛra domaine caman la échec bɔra la crise nana la donc on s'est enrichi de ces expériences pour corriger est-ce que au-delà on va voir dans la constitution que tous les présidents des institutions peuvent être déchus dans le passé pour le monde nana au rôle là quand un président est élu il est élu pour son mandat a tiɲɛni kɛ a ma ɲɛni kɛ i bɛ mandat de kɔnɔ et en dehors de ces cas là il est obligé de faire un coup de force là et maintenant qu'il y a la possibilité qu'on peut déchoir ka président bɔ a ka président la donc ça veut dire que n'a y'a ye tiɲɛ la i tɛ k'i ka baara taabolo matarafa an bɛ se k'i bila kɛrɛfɛ
donc olu somme d'expérience de kɛra ne cour constitutionnel fana ta o élaboré la cogo min na ça y est on trouve toujours que correction kɛra par rapport au passé donc maintenant an ye fɛn dɔ affirmer par exemple article 34 là Mali taabolo bi bi na Mali ye jamana ye a ka souveraineté b'a bolo totalement Mali ye jamana ye a yɛrɛ de b'a ka mɔgɔ sugandi ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ye jamana ye min nana Mali kunna f'i ka intérêt général de bila i ka leitmotiv la donc olu fɛn suguyaw de don donc ce qui fait que c'est une constitution originalité ba de b'a la voilà donc c'est pas olu originalité o tɛ se ka kɛ facteur pour dire que ça correspond pas à l'universalité ne yɛrɛ dalen t'o la quoi. Ok Bokar i ma kɔrɔfɔ ye sûrement ale a taa fɔ mun ye maître ye sisan n bɛ kuma di ma tɔgɔ fan fɛ. ok n bɛ ɲininkali min kɛ Yatasa la o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i ye constitution kura in ta k'a lajɛ sisan projet in e yɛrɛ bolo a dilan cogo a n'a a kɔnɔna kɛcogo a ye baara k'a ka cogoya min na a ɲɛna wa. Ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo je crois bien que ta question ye question min fɔ an ye baara kɛ cogo min na je pense que a ɲɛna parce que n'i ye a ta depuis préambule la depuis yen a yirala ka bɛɛ lajɛlen ka droit bɛɛ lajɛlen sécurisé au article 1er même donc nul tous les Maliens naissent libres devant le droit bɛɛ lajɛlen ka kan ɲɔgɔn sariya kɔnɔna na n'i ye i tɛmɛn'o kan droits humains droit que a fana taara depuis préambule kɔnɔna na musow ani denw k'olu ka hakɛ ka o garanti ni i bɔr'o kɔnɔ i nana aspect filanan na n'o ye furu ye furu an y'o sɛbɛn a kɔnɔ comme quoi furu bɛ daga cɛ ani muso de cɛ donc k'o don an ka constitution kɔnɔ n'an bɔra o kɔnɔna na an bɛna médiaw la ka na essayer k'o fana régulariser ni média bɔra yen an bɛna an ka kanw na an y'o ta k'a jira an ka kan bɛɛ lajɛlen o de ye an ka langue officielle ye an ka baarakɛ kan o de ye tubabukan ye donc n'an bɔra kan na an nana par rapport à l'article 32 min bɛ kuma caman kɛ mɔgɔw da la n'a fɔ o ma ko laïcité an y'a jira laïcité ne s'oppose pas a tɛ maa si bali i k'i ka seli kɛ a tɛ maa bali i ka taa église la dimanche fɛ a tɛ maa boli i ma fana bɛ jo sɔn i k'i ka jo sɔn mais bɛɛ bɛ a kɛ ka dan sariya kelen don ka dan yɔrɔ min na i ka liberté bɛ dan yɔrɔ min na mɔgɔ wɛrɛ ta bɛ daminɛ o yɔrɔ kelen na n'an bɔr'o la fana an nana article 40 du projet ka n'a jira société civile yɛrɛ a ka rôle veille citoyen k'a se ka don an ka constitution kɔnɔna na o ka hakɛ don hakɛ min don donc société civile se ka bɔ a karisa anw de ka hakɛ ye jamana bɛna fɔ tagabolo min kan a man ɲi a y'o jɔ o ye société civile o y'u ka rôle ye n'an bɔr'o la an nana ka na essayer ka min ye nationalité ko ye k'o trancher k'a jira don min na i bɛ kɛ président ye k'i bɛna i ka candidature déposer a don b'a sɔrɔ nationalité kelen de b'i bolo kelen pe c'est pour éviter nationalité fila ni saba ka kɛ mɔgɔ bolo bon ni i bɔra o kɔnɔna na an nana jira la durée du président du mandat maa si tɛ se ka mandat fila ka tɛmɛ mandat fila kan Mali kunna ça veut dire que possibilité maa si ye ka mun ka hali n'i y'a constitution falen ça veut dire que a min falenna sisan an filɛ mandat kura de kɔnɔ constitution kura kɔnɔ non a kɛra cogo cogo mandat fila a kɛra kɔrɔlen ye a kɛra kura ye i se ka tɛmɛ mandat fila kan Mali kunna k'o don a kɔnɔ n'an tɛmɛna durée kan an bɛna se renforcement au niveau de la cour constitutionnelle an y'a ye fɔlɔ la président mun bɛ serment prêté devant la cour suprême o bɔra a la président bɛ serment prêté devant la cour constitutionnelle parce que a fɔra o kɔnɔ ni président ye a ka kalenkan n'a ma o sabatiya ko maliyɛnw k'u ka danaya min dar'a kan ko o minɛ na sariya k'a ka baara kɛ bon o dun bɛ constater yɔrɔ jumɛn o bɛ constater par la cour suprême an nana filanan min don a kɔnɔ fana la cour des comptes donc la cour des comptes o tun tɛ institution ye mais a kɛra institution ye pour que jamanatigi députés ministres bɛɛ b'i ka déclaration de bien
il va chercher au déposer Cour des comptes là. Donc Cour des comptes là, ça va actualiser pour que kadon car ça y est yuruku ke quand a bien ngumbe nyina akra bien croire. Donc lubo akona na kana c'est au bien commun. Anana ifana kana ye président de serment ko odon jamana ko nana sabana kala ka jumé président de la république na ye kuroke assemblée ni sénat olu bi sera possibilité que à destituer. Il y a une procédure à destituer. Au décision fana ko nana anana ira président bi sera qualifié de haute trahison. Haute trahison est au jumé anana samana na fana ke député mun be bo et parti kelena ka do parti wɛrɛ la k'u to ka député kono an y'a ye o man kan n'i ye député ye parti kelen na n'i bɔra ka démissionner la démission a bɛ kɛ par écrit walima n'i bɔra ka don bo kelen ka parti la ka don maa wɛrɛ ka parti la fana démission officielle i ka député a bulon i b'o perdu donc n'i y'o perdu donc o ta kɔnɔna fana na an nana ye projet kɔnɔna na o tun kɛlen don k'a sɛbɛn assemblée bɛ kɛ chambre fila mais chambre fila in tɔgɔ fila b'a la assemblée ani le conseil de la nation an ko non an ka haut conseil de la nation in supprimé ka bɔ yen ka tɔgɔ wele ko sénat parce que sénateur de bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na donc an nana ka o sénat fana introduit par exemple an bɛ tɛmɛ yanni an ka jɛnya fana an nana ye la cour constitutionnelle fɔlɔfɔlɔ la a tun bɛ avant projet la cogo min na an y'o reconduit mais an y'a reconduit dans quel contexte n'i ye jamana sariyaw ta ka jamana yɛrɛ gestion jateminɛ fɔlɔ la 92 constitution min bɛ yen sisan président bɛ maa saba di assemblée bɛ maa saba di conseil supérieur de la magistrature o bɛ maa saba di o nana bɔ a kɔnɔ président bɛ maa fila di assemblée bɛ maa kelen di sénat bɛ maa kelen di les universitaires olu bɛ maa fila di avocat ou le barreau olu bɛ maa kelen di donc n'i y'o maaw ta sisan et conseil de la magistrature bɛ maa fila di n'i y'o ta tu vois maintenant que les praticiens de droit ils sont majoritaires minnu ye droit kalan les magistrats olu ye droit kalan olu ye maa fila ye avocat ye droit kalan o ye maa saba ye les universitaires de droit olu fana bɛ maa fila di o ye maa duuru ye sariya kalanbaga ye donc hali ni maa naani taara cogo wɛrɛw la donc on pense que minnu ye droit kalan olu ka ca déjà ni droit dɔnbaliyaw ye bon quelques minutes ni an bɔra o kɔnɔna na sisan an bɛ na se fɛn kɔnɔna ma pour la procédure de révision an nana ye pour que ka a révision ka se ka kɛ cogo cogo la il faut impérativement concurremment avec le président de la République aux membres du Parlement et les projets donc nous on ma kɛ cogo min na président kelen se ka wuli k'a bɛ constitution falen an bɛ niveau min na bon les avancées mɔgɔw bɛ ka kuma caman min fɔ peut-être que o ye kuma camanw ye on a déjà bien dit que la possibilité offerte au peuple k'a di jamanadenw ma ni ne de ko a ye ne ta a dara n na donc ne ye n ka serment violé a ye a minɛ na o ye avancé au Sénat fana kɔnɔna na malien de l'extérieur olu ka mɔgɔw bɛ don a kɔnɔ wa même assemblée la a jirala maintenant malien établi de l'extérieur o fana bɛ don an ka bulonba kɔnɔna na mais a bɛ don cogo min na sariya gafe dɔ de bɛ na ka na ka a régler par une loi donc a dɔw bɛna taga cogo min na. ok basi tɛ n bɛ taa Burama n bɛ taa e fanfɛla la i bɔra ka tɔw ka kɔrɔfɔ mɛn sisan n'i ye jateminɛ kɛ aw ye laadalatigiw ye jamana in tun ye laada jamana ye de kabini kɛ lawale ni sariya sunba minnu tali min filɛ nin sisan nɔ baara min kɛra a kɔnɔ e yɛrɛ bolo a baaraw bɛ ta kɛ an ka jamana kɛwalew la wa. alhamdulilayi a diyara n ye n bɛ segin k'aw fo i y'a fɔ cogo min na anw bɛ laada de kunna fo ka taa sɔrɔ de bi jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman de ma laada yɛrɛ kɔrɔ dɔn bari n ye laada fɔ dɔrɔn mɔgɔ b'a gulon diinɛ de la n'an b'a fɔ ko danganiya laada mɔgɔ b'a gulon danganiya de la laada ni danganiya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la
jamakulu foyi tɛ laada tɛ min na laada ye jumɛn ye adamadenw ko kɛ cogo kɔrɔ i bɛ deli ka kow kɛ cogo min i ka mɔgɔya kɔnɔ jamakulu bɛ jɛ k'a kɛ cogo min na o bɛ bɛn denguli ma a bɛ bɛn kɔɲɔ ma o bɛ bɛn jɛnajɛ ma o bɛ bɛn hali aw ka kiriw tigɛ cogo ma n'o de farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ko nin y'aw ka taagabolo ye ni dɔw k'aw ka tabiya o la diinɛ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ parce que diinɛ yɛrɛ ye laada dɔ de kɛcogo kɔrɔ dɔ ye bɛnganiya dɔ kan anw taara laada sira fɛ n y'a fɔ cogo min na an tɛ sɛgɛn o waleɲuman dɔn na danaya la k'a da an kan mun ye n kɛlen k'a fɔ baara cogoya ɲɛna a bɛ komi n'i ko adamaden ma karisa i bɔra ka min kɛ a ka ɲi yɛrɛ mɔgɔ kɛ man di k'i yɛrɛ jalaki nka an b'a bisiki k'a ɲɛna a ɲɛna ni mun ye jamana in a kulu a tagabolo a sigiyɔrɔ fan o fan a bɛ mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ a la kelen a ma kɛ ko an bɛ ko dɔ diyagoya kulu dɔ kan ni u b'a fɔ ko an procédera ni vote ye parce que ni a kɛra ni bolokɔrɔta ye n'a fɔra vote o y'a nalen démocratie kɔnɔ tout en oubliant que la démocratie est une dictature éclairée parce que c'est la loi de la majorité sur la minorité o y'a damata dictature dɔ de ye nka anw ta ma kɛ ten kuma min dara a dara bɛɛ ɲɛkɔrɔ bɛɛ y'a faamuya ɲɛfɔli cogo kelen kɔnɔ ɔ min kɛra a yɔrɔ la nafamaba ye maître da sera a ma kodɔnna bɛɛ y'i yɛrɛ kɛ kalanden ye kodɔnna fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ in kan a bɛɛ y'i yɛrɛ kalanden bila o kɔrɔ di bɛɛ y'a ɲini k'a faamuya bɛɛ y'a ɲini de k'i ka fɔta fɔ ka dan i dɔnyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma ban dɔ in ta la ɔ o kumaw kɔni gɛlɛyara mais a gɛlɛya tun bɛ ka ne nisɔndiya bari a gɛlɛya caman bolila faso kanu kan parce que mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ k'a fɔ nin man ɲi o bɛɛ tun bɛ k'a fɔ de jamana ka hɛrɛ an bɛ o yɔrɔ ne nisɔndiya parce que vraiment gundo bɔrɔtɔ tɛ an ye nin gouvernement ministre fila ye ka ɲɔgɔn chauffer sujet kelen kan o ma jɛ n'a ye yɔrɔ o ye faso kanu dan ye dɛ ni n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ k'i kɔnɔ k'olu ye équipe kelen ye nka a tɛ komi faso ka bɔ dɔ ye a ka di dɔ ye nka dɔ in bolo nin ka ɲi mais dɔ in bolo nin man ɲi an y'o ye an y'a ye diinɛ dɔw tagabolo la u bɛnna kan kelen ma tigi discussion fosi ma y'a la mun ye an ka jamana nisɔndiya koyɔrɔba ye ne nisɔndiyayɔrɔ muso ni denw ka hakɛ kɔfɛ ne nisɔndiyayɔrɔ furu siricogo kosɛbɛ ko cɛ ni muso de bɛ furu nka sariya ma dan o ma dɛ a ko wolocogo la cɛ ni muso bɛ furu nka wolocogo i wolola cogo min i ka cɛya bɛ minɛ o de ma i ka musoya bɛ minɛ o de ma parce que n'i ye den lajɛ bi an minnu bɛɛ b'a dɔn diɲɛ kɔnɔna kɔni muso caman kɛra cɛw ye yɛrɛ de farikolo cogoya la k'a sɔrɔ wolocogo tɛ cɛw fana n bɛ yafa deli de kɛ ni kuma ma ɲɛfɔ a tɛ faamuya i y'a faamuya olu minnu bɛ se ka o opération baw kɛ olu bɛ yen nka papiye yɛrɛ kan diɲɛ sariya caman bɛ yen dugu caman kɔnɔ bi cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ka genre kɛra neutre ye o bɛ diɲɛ sariya dɔw kɔnɔ dugu wɛrɛw kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ olu tɔgɔ wɛrɛ f'u ma an tɛ mun cogoya dɔn nka ka jamana in diinɛ n'a danbe makaran a yɛrɛ la k'a fɔ i wolola cogo min jamana in b'i minɛ ten de n'i wolola cɛya kɔnɔ i ye cɛ ye n'i wolola musoya kɔnɔ i ye muso ye bon o cɛ n'o muso de bɛ se ka furu yan o tuma don sira foyi tɛ tagabolo wɛrɛ bolo an ka diinɛ n'an ka danbe bɛ minnu haramuya k'o bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka furuw kɔnɔ u nana se yɔrɔ ma n'o y'an ka kan ye an ka kanw de taara an ka kanw ta a ma fɔ ko nin kan in mali la o de ka bon ni nin kan ye o tuma an bɛ nin kan in de kɛ office la an bɛ nin bɔ a la dɛ jamana kan bɛɛ de taara k'a kɛ an ka langue officielle ye o ye jɔda belebeleba ye fasodenw ye min kanu u bɛ min faamuya u bɛ min ɲɛdɔn wa baara in bolila o kan ni baara bolila o kan an ka laadala ɲɛmɔgɔw n'o y'an ka jamanatigiw ni an ka dugutigiw ye parce que tubabukan dɔ de tun b'a fɔ ko les légitimités traditionnelles légitimité tɛ se ka chefferie traditionnelle définir parce que dans une chefferie traditionnelle se trouvent les légitimités traditionnelles alimami ye légitimité ye
prêtre est légitimité, jelikuntige est légitimité, dosokuntige est légitimité, somonotige est légitimité, kamalenkuntigi est légitimité, kuntigi jama jeni ni mɔgɔ ta o bɛɛ légitimité de o légitimité de bi kori jamanatigi dala o de b'a to jamanatigi bi kɛ autorité traditionnelle bari ni église ni misiri bozo somonokɛ ka ji kamalentɔn kuntigi a bɛɛ bɛ dɔ ka dugukolo n'a ka mara kɔrɔ donc a jɛra les autorités et les légitimités traditionnelles o b'a to diinɛ bɛ ɲɛmɔgɔ tɔnkulu bɛ ɲɛmɔgɔ an ka laadaw sira fɛ o bɛɛ bɛna se k'i yɛrɛ sɔrɔ n'i ka bonya n'i ka hakɛ ye ka tila k'u bila k'u bɛ se k'u da don ko caman na sariya bɛ se ka ko minnu tɔ jɛya ɲɛfɛ n'o bɛ se ka kɛ caman ye ka ko caman nɔgɔya hali an ka magistrat wo an ka dugukoloko kɛlɛ caman bɛ yen ni nin ko in ye ba sɔrɔ fɛn caman bɛ dilan parce que diɲɛ Afrique kɔnɔ an ye nin fanga in ye yɔrɔ caman minnu ye tali kɛ anw de fɛ yen ka ba don a la ka tila ka anw yɛrɛ ɲinɛ a kɔ nin bɛɛ kɔfɛ jamakulu in sigira a ye baara kɛ ni hami saba de hami fɔlɔ ye jumɛn ye minnu ye anw kɔn baara in na an b'olu de fo parce que olu de y'a to an y'a kɛ tile 15 an b'olu de fo parce que olu de y'u nin d'a ma k'a kɛ k'a lawasa k'a bɔgɔrɔ dɔn mais adamaden baara don hali anw yɛrɛ ye mun kɛ tile 15 ni ye kulu wɛrɛ wele ka tile 15 ma bɛ ko kura kɛ o ye adamaden baara cogoya ye olu ye jamanadenw ye sigi ka kuma mun kɛ k'u haju mun fɔ olu y'o de ta ka na olu ye baara kɛ o de kan anw fana nana o jama ye jɔn anw de don anw kelenw de don anw fana nana an y'o kelen de ta nka an y'a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ Sako sera a ma Yɛrɛsayi sera a ma yɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan olu farala ɲɔgɔn kan o de y'a to a bɔra 195 la a nana 191 na jamana min bɛ jamana kunna bi a fɛ hami ye minnu b'u to diɲɛ kɔ kan k'u sago kɛ Mali la k'u sago fɔ Mali ye an se t'a la an bɛ tugu olu ta kɔ ale hami dɔ de ye ko mɔgɔ tɛ se ka Mali bali k'a sagona mɔgɔ ta o a ka kɛlɛkɛkan dɔ de kɛra o a kɛlɛkɛkan de kɛra ko mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ jagoya ka Mali bila Mali n'o ka baara kɛ o an ye kɛlɛ de kɛ malidenw ye kɛlɛ de kɛ magistraw ka hakɛ dɔ ka bon ko ka dɔ b'o la o ye ka fanga dɔ minɛ masakɛ ka fanga la an de y'o fɔ mais faamaw de ka politique ye ko mɔgɔ tɛ fɛn diyagoya kan ka bɔ dugu wɛrɛ la parce que olu de bɛ k'o kɔnɔ olu de b'o ɲɛdɔn o yɔrɔw kɛra ten ka taa donc karamɔgɔbaw tun b'an cɛma ka fara an kalandenninw kan ne yɛrɛ Burama kalandennin kan minnu sɔnna ka bɛnkan ɲini jamana hami a n'a haju sisan an b'a bisigi a kɛra jamanadenw de ye awa a bɛ diya jamanadenw ye ala k'a diya jamanadenw ye ala k'a kɛ ka d'accord Bokar n bɛna an bɛna système mun kɛ sûrement a da donna hakɛ dɔ la ani Yatasayi a fana da donna hakɛ dɔ la mais ne bɛna Burama ani Maître parce que n'i y'o ka position ta Maître membre du Haut Conseil islamique parce que kuma caman fanba bɛɛ bɛ laïcité ko a fanba bɛɛ bɛ o de kan sabula a yɛrɛ tun b'a ye a kɔnɔ mais taa laïcité ko nin kɛra ka bɛnkan sera ka k'a kan parce que a kuma sera jusqu'à aujourd'hui bɛnkan kɛra laïcité kan article 32 bɛnkan kɛra a kan hakilinaw na et puis laïcité yɛrɛ problème ye mun ye hali minnu b'a fɔ k'u tɛ laïcité ko la n'i y'u ɲininka aw jɛnna n'a ye ko Mali ye diinɛ caman duguya u b'a fɔ ko awɔ aw jɛnna n'a ye diinɛw bɛ se ka coexister ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ i ma dankari dɔw ta la u bɛɛ b'a fɔ awɔ mais u ko laïcité in tɔgɔ in de tɛ se ka bɛn bon laïcité n'i y'a ta vocabulaire la tubabukan de don et puis origine de b'a la laïcité fɔlɔ a bɔra Faransi de o tuma la diinɛ ni fanga de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ église ni état royauté quoi u ye exaction caman kɛ
dantɛmɛ wale caman kɛra homme d'église ni fɛn o fɛn révolution nalen u ko ka diinɛ ni fɛn état séparé maintenant dugu wɛrɛw la ni Amérique ta yen nɔ laïcité bɛ yen nɔ mais c'est pour protéger les religions donc bɛɛ bɛ se k'i ka laïcité ta selon ta conception Mali la zena an kɔni ye courage ta ka définition dɔ sɔrɔ a la et puis ka tila ka exprimer de telle sorte que a kana k'a kɛ tubabukan kolo girin ye quoi an y'a sɛbɛn de la laïcité ne s'oppose pas à la religion et aux croyances ne yɛrɛ bolo diinɛ jɛkulu u ma deli ka fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ nin kan a ti opposé religion la a ti opposé croyance la et puis ne constitution ta article 153 bɛ yen nɔ o ko citoyen bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ soulever n'u b'a wele ko exception d'inconstitutionnalité ni loi dɔ bɛ yen nɔ a bɛ dankari i ka hakɛ la hein avec la constitution là i bɛ se ka attaquer simple citoyen o kɔrɔ ye mun ye an ka mɔgɔw b'a la ko loi caman bɛ yen nɔ mun bɛ fɛn dɔw bali an ko loi fɛn fɛn bɛ yen aujourd'hui c'est le moment pour nous les religieux de recenser les lois. Si on voit dans ces lois-là qu'il y a des trucs qui vont contre la religion, on peut soulever l'exception d'inconstitutionnalité. Ne fait pas de, parce que la loi dit que la laïcité ne s'oppose pas à la religion. Donc moi je pense qu'avec cette formulation-là, le problème est résolu. Mais mon fils, il y a un daïra là, ben ka hakina do ko ni korete ni laïcité dans le dos parce que laïcité c'est un concept, c'est une philosophie, c'est un mode de gestion de l'État. Dine ko rete ko c'est du chote sun chote hein donc dine atsega islamo bla nyona parce que islamo tsega bla nyona dine ko law un sous commission mo ke église protestante ka mɔgɔ kun b'a la catholique ka mɔgɔ kun b'a la an yɛrɛ kun b'a la ne ni Mamadu Tieni Konate et an ka sous-commission c'était présidé par Zeni Moulaye le ministre qui a fait les pays arabes qui connaît la culture etc des pays arabes donc an ye hakilina jagabɔ an ye nin de sɔrɔ k'a fɔ l'État est là pour faire les gendarmes il surveille mɔgɔ si se ka dankari mɔgɔ ka ko la donc moi je pense que cette formulation là ça résout le problème. Maintenant, s'il y a d'autres velléités, bon, on sait qu'on fait quoi. Parce que combat qu'on a, donc on a fait quoi. Si on a laïcité qu'on a, et ça a toujours existé dans nos constitutions au Mali. Et ça n'a jamais empêché que l'islam se développe. Ça n'a jamais empêché que les mosquées prolifèrent partout. Et au nom de la laïcité, à 5 h du matin, tu peux entendre le muezzin crier. Il se ka misiri wele kan mɛn au nom de la laïcité ni laïcité tɛ yen nɔ mais c'est une urgence en droit ka kule dugutila fɛ o ye nuisance de ye donc vraiment mɔgɔw ka essayer ka ballon bila par terre ko in kɔnɔ fosi t'a kɔnɔ ça y est constitution yɛrɛ kun ye mun ye c'est pour régler c'est pour donner les règles de conduite des gens une fois qu'ils sont en société. D'accord. Bébé ka rôle kɛ bébé ka fɛn kɛ sinon ni définition yi tiɲɛ yɛrɛ la ne bolo silamɛw kan ka content parce que à partir de ça plus la loi l'article 153 qui permet à tout citoyen de soulever l'inconstitutionnalité l'exception d'inconstitutionnalité ni problème bi ka fɛn na i bɛ se k'a attaquer. D'accord. Je viens. Oui. Parce que maintenant, monsieur Yatassé. Oui, laïcité, voilà, maintenant, parce qu'il y a d'une manière pour que laïcité, parce que nous avons dit Alema, ni peut-être l'État est Tarkou. Laïcité ni est-ce que vraiment jamana ni nakani abiseka que mou va faire donc nous connaissons abora yorodjani si vraiment peut rentrer ka atarku doni fort donc maintenant jamana ni pays laïque ya forola mais c'est abiseka note kenem bikarani et c'est abiseka ke non yana ka botarku la ça juste ne faire fidine de fraka kumakan par rapport à la laïcité be basé fenani ne kambron bokle au folo fin folo avec 4 principes fin folo o liberté fin flana o séparation fin sabana
égalité nanina neutralité liberté jumɛn pour que i bɛ se ka don i ka diinɛ na i bɛ se ka bɔ diinɛ na diinɛ min ka di ye i b'o kɛ tu es libre qui est encadré par la loi séparation pour que diinɛ mɔgɔw kana ou impliqué jamana gestion na comme quoi ni diinɛ tɛ donc jamana tɛ gérer donc de faire une séparation entre le pouvoir et l'État et la religion o ye séparation ye o ye ka n'u bɔra égalité bɛɛ lajɛlen ka kan croyance kɔnɔna na bon n'o bɔra yen neutralité État tɛ maa si bali i ka diinɛ pratique la nga b'a la nga ye min ye l'État garantit a bɛ bɛɛ ka diinɛ garantit ni mɔgɔ min wulila sisan k'i bɛ i bɛ mɔgɔ wele ka par la haine donc État bɛ na non attention nin tɛ sariya kɔnɔna na i n'a fɔ n'i tɛ silamɛ i ma tɛ kɛ candidat ye ni mɔgɔ min bɔra k'o fɔ sisan État fɔ non o tɛ i ka baara ye donc o la l'État garantit vraiment bɛɛ ka religion ka garantie o yɔrɔ la ni mɔgɔ min bɔra non fo ne bɛ kɛ Mali président ye fo n'a kɛ ni silamɛ tɛ an tɛ voter marché ye État wuli donc attention o tɛ ka kɛwale donc o la laïcité ka 4 principes a bɛ jamana yɛrɛ de stabiliser. D'accord. Ok, Boubacar, donc Yatasé a fondera, mais ça n'a pas kuma di à Matouni, voilà. Donc vraiment, donc réellement là, parce qu'il y a un Kavoko, le Mali c'est un pays laïque. Mais on va d'oba fragono fouke à Kanga bo laïcité là, mais vraiment en tant que griot, il y a formato là, et puis c'est un mood fort Nina. Donc à Djara Yambi a fait délicat parce que nous commençons à dîner ma ambe en janto koso. Mɔgɔ bɛ wara gɛn ka dan wara gɛn fo kan mais n'a sɔrɔ laïcité kɔrɔ dɔrɔn de ye ko ka diinɛ ni jamana ka tagabolo bɔ ɲɔgɔn na wali laïcité kɔrɔ dɔrɔn de bɛɛ bɛ se k'i ka diinɛ kɛ mɔgɔ bɛ ɲininkali damadɔ k'i yɛrɛ la maître bɔra k'a fɔ k'a bɔra faransi ka jamana ka baara k'a sɔrɔ diinɛ tɛ o tɛ wa parce que France c'était des lois régies par les lois judéo-chrétiennes. Mais bon, donc. Voilà. Mais pas donc. Il y a bien les chrétiens de quoi France, c'est un boulot. Dîner tout, il y a mal critiqué. Parce qu'il fallait nous parler les maîtres de cachet. Bien sûr. Nous, tu sais, le jugement, ils sont des maîtres de cachet. Vous savez, le de cachet, vous savez qui est bon. Ni demande à tout laïcité, nana. Maintenant, laïcité, n'a pas de bébé qui a dîné, qui a dîné, bébé, béati de nous gâcher là. Ouagadougou, empire du Ghana, Mandé, Otewa, Songoï, Koukia, Ouram Bambara de Ségou, Nebe Djoya, Djumé Minna Mimite Lagi, Djumé. Djumé Minna Mimite Lagi. Ouagadougou Bida Kakuma Befo, Kakumi Bato, Bebo Don. Mais pourtant, ma dîner balika don au Ouagadougou Bida Ouagadougou Kono, c'est la meilleure parce que la preuve en est que sur un Sadio Moudou Touré, avec faux deux monaco Ouagadougou Bida Fara ou Koué Kayamara à Koumisséli. À Koumisséli. Mon c'est ça que c'est ça. Mandé. Si tu as tout le monde mandé au Kuna, ton tiki de dos, bachi tiki do. Tintini kou kourniba farafin faraje manogoba gungumba e wasa manogo tuni tigabali tuni jinibali bini kolon ni kanakini kolon nonu ko doni no mandeu nga ma mande organisation sociale bali ka fuko muri kanda duru ah na fora mande mo bi sabani saba tunta jontani woro ngara nani muri kanda duru mamuru si cheturu muri kanda duru jo munu ko dine kuna koro ko mande dîner classique là siga to ko na tamakito là ni boro kono sebuta biton kulubali bamana matigi o de tewa tasira nyuma fe ka sigi nganya fe ki bo imi na koro wa fo tami ko nasiji bo ka kana nyoglo bo sa ko di be na mi baka jombe nasi mi dara sira mela jombe nyoglo mi dara makungo bala akorotini seli ba faka ka kana wulu faka sa seli bakoroni sira me ko wulu faka la komotiki de ko
Bitɔn ma misiri jɔ k'a to Bitɔn bɛ to kunna Segu a ka misiri ma kɔrɔ misiri caman Segu o kɔrɔ Segu ni laïcité dara o an bɛ yafa deli kan n tɛ k'a fɔ diinɛ gundow dɛ parce que ne tɛ diinɛw ka sariya dɔn mais n'a kun ye diinɛw bɛɛ ka bɛn Bamakɔ yan misiri ni kɔmɔ ma kule ɲɔgɔn fɛ yan n'o ye Bamakɔ tu tigɛ n'o ye Jamusa Ɲare ye kɔmɔtigi don hali bi ni donna Ɲare la yɔrɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko miya jetu o bɛ yen hali n'a bateau tɛ k'a kɔnɔ a bɛ yen kodi mais a ma taa ni mɔmɔ bali ka misiri jɔ suguba cɛmancɛ la a kaburu bɛ yen de misiri min fɛ Bamakɔ suguba cɛmancɛ daba naani na a ka kɔrɔ Bamakɔ misiri bɛɛ taa ni mɔmɔ de y'a jɔ min ka kɔrɔ suraka bɛɛ ye Bamakɔ yan i ma église ba yan pratiquement a bɛ Bamakɔ cɛmancɛ la parce que chrétiens nalen suraka ma problème kɛ Ɲare ma problème kɛ diinɛw de don a ye na dɔrɔn ni min ye tiɲɛ a bɛ laban o ta ma o de kasɔn église bɛ centre ville kɔnɔ nka daw n'an bɔra nin bɛɛ kɔnɔ ne de bɛ n yɛrɛ ɲininka o ni laïcité kɔrɔ dɔrɔn de i b'a fɔ Yatasa y'a fɔ diinɛ min mana diya ye i ka don o la est ce que adamaden yɛrɛ de ma da en tant que laïque wa n b'a fɔ tiɲɛ don fili bɛ se ka y'a la nka silamɛ den tɔgɔ tɛ silamɛ dɛ silamɛ den ye silamɛ de n'a ma silamɛya kɛ ala b'a minɛ a ma maître n filila wa i wolola silamɛ du kɔnɔ i fa silamɛ i ba silamɛ nka a t'i bali ka taa jahanama kɔnɔ parce que nuhu tun ye kira ye nka a den n'a muso taara u tɔgɔ ma ko kafiriw don luti bɛ ten o tuma silamɛ den tɛ silamɛ cogo min chrétien den tɛ chrétien ye dɛ wa jɔsɔnna den tɛ jɔsɔnna ye f'i ka bila a pratique n'a croyance kɔnɔ o tuma de bɛ se ka wele ko silamɛ ye chrétien ye jɔsɔnna ye o tuma la o wagati jumɛn o bato bɛ boli e kan wagati min na i ye kini ni ɲuman dɔn i ye hakili sɔrɔ k'i k'a ɲini ka ala dɔn ka ala bato maître ado wale o tuma o tuma la sani e ka hakili sɔrɔ i danna cogo di sani e ka hakili sɔrɔ ka bato kɛ i danna cogo di like libre de choisir ta religion ni ne ma fili dɛ ok ne ka faamuya y'a la maintenant minnu ko k'a bɛ dankari silamɛya la wala a bɛ dankari chrétien la wala a bɛ dankari jotigiya la ne dalen don kelen de la ni mɔgɔ si tɛ nin fɔ ni fitinɛ ni tiɲɛni mais faamuya cogoya faamuya de don adamadenw ka faamuya tɛ kelen ye wa faamuya teriya tɛ kelen ye o tuma minnu m'a faamuya bon président bɛ se ka ne ci ne bɛ taa fɔ o an bɛ taa ɲɛfɔ o a ka na ɲɛfɔ de o dɔrɔn de don koyi i bɛna n bɛ yafa deli kɛ projet dɔ nana Mali la n tɛ se k'a tɔgɔ fɔ ka émission na a tɔgɔ fɔli gansan maliyɛn banna a la bari a tɔgɔ fɔra tubabukan na u b'a faamuya a ko obligatoire k'an t'a la. an t'a la obligatoire min dara ka mɔgɔw banna la mais bi mɔgɔ bɛ ka miliyɔn bɔ surafɛn na k'a sɔrɔ parce que a ɲɛfɔ cogo tubabukan na o ma faamuya o tuma laïcité a ɲɛfɔ cogo di mɔgɔw ba la n'o tɛ maître bɔra ka mun fɔ silamɛya yɛrɛ kɔnɔ kɛlɛ t'a kɔnɔ o bɛ cogo min na chrétien kɔnɔ kɛlɛ t'a kɔnɔ nka maître mun ye chance sɔrɔ peut-être ka arabu kalan ka tubabukan kalan ni ko ye tubabukan kalan i bɛ latin faamu kosɛbɛ tu as l'histoire des noms des mots maintenant n'i y'olu dɔn dɔrɔn i bɛ se k'u jɔda n'u déchiffrer cogo dɔn o ni ne mɔgɔ min danna an ka jeli bulon taara k'u gansan ma i ni ne on serait pas à la même longueur d'onde n'a sera ɲɛfɔli ma donc ɲɛfɔli de ka kɛ diinɛtigiw ye a ka ɲɛfɔli n'o tɛ diinɛtigi bɛ ka balo nin kɔnɔ o diinɛtigi dɔ ko k'olu bɛ ka ala deli ka bɛɛ sama ka bɔ jahanama kɔnɔ ka na ni bɛɛ alijinɛ kɔnɔ ne y'a lamɛn a bɛ k'a fɔ k'olu bɛ ka ala deli la donc o kɔrɔ ye bi ko yɛrɛ b'a dɔn ko bɛɛ man wa caman bɛ fili la diinɛtigi yɛrɛ ka diinɛ lase laɲini wɛrɛ t'a la o ne tɛ maa si tɛ wajibi kɛ Mali la ko sariya jɔlen de ye o mais ka baraji sɔrɔ ka ala jɔn kanda ka na ala ko ma o kɛra silamɛ o ka baara o kɛra chrétien o ka baara o tuma a ka ɲɛfɔ ye ka ɲa yaasa mɔgɔw k'a faamuya ko laïcité ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a tɛ dankari diinɛ la a tɛ diinɛ sɔsɔ a tɛ mɔgɔ bali k'i ka diinɛ kɛ a tɛ bali ka danganiya la ala sago i sago. ok maître n b'a fɛ ka précision dɔ di o hukumu la faamuyalibaliya dɔrɔn de don parce que laïcité minnu bɛ a fɔ ko a man ɲi u b'a kɛlɛ la en réalité u bɛ ka
effet démographique balo b'a fɔ cogo min bamanankan na jama cayali jama silamɛw de ka ca Mali la silamɛw de 95 silamɛw an de 95% est-ce que y'a faamuya donc c'est vrai que an ka contexte bɛɛ la fonctionnement état ka fonctionnement a ka sariyaw ni fɛnw na u kan k'u kɔlɔsi o jama la dɔw bɛ ka o kɛlɛ de kɛ silamɛya ka don ba la c'est à dire hakɛ min bɛ yen nɔ a jama caya o fana ka ye an ka taabolow la u bɛ k'o de kɛlɛ kɛ et il y a une confusion avec la laïcité ça n'a rien à voir est-ce que y'a faamuya mais maintenant effet démographique pour que k'o waleya an bɛɛ silamɛ Mali la caman hali minnu an ka dirigeants fɛn bɛ yen a bɛɛ silamɛw de maintenant a bɛ waleya cogo di an kan k'an banba o yɔrɔ de kan ni projet de loi bɛ ta il faut qu'an ka consulter an ka se ka hakilinaw di an kan k'o kɛlɛ de kɛ sinon n'a bɔr'o la diinɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ni ɲɔgɔn cɛ fara foyi t'a la ces mots là ça demande une explication au drone de ma Kekanye. D'accord. Et par la suite, je dis que le projet de constitution est là, ça va aller au référendum, mais ça demande beaucoup de communication. D'accord. En cas de Koubeda ou en cas de dynamo voir qu'à expliquer. Sinon, il faut que du gros. D'accord. Voilà. Ok. Les deux, question que je pose au Rouma, parce que le Rouma a détaillé dit, on a mis ce qu'il a fait. Tu m'as fait qu'à citer quoi, comme on m'a fait en parler là. Ah, ok. Ça fait une fois là. Voilà, donc, nous va faire comme nous pour laïcité là. Laïcité, il faut que mon cas famille. C'est tellement que laïcité galère. Jamana nyamoko ma ani commission ma o de ubla ɲɛfɔli la k'a yira ko laïcité diinɛ kɛlɛ tɛ diinɛ kɔni tɛ diinɛ contre tɛ laïcité ye fɛn min ye Mali ye jamana min ye Mali ye diinɛ jamana ye Mali diinɛ bonya bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo para la mais ni i ye laïcité ta kabini Mali constitution fɔlɔ a b'a kɔnɔ filanan a b'a kɔnɔ sabanan a b'a kɔnɔ kuma ma bɔ a la donc nin de nana a ɲɛfɔra cogo min na mɔgɔw y'a ka jate la o kɔrɔ ko fanga ni diinɛ ko tɛ ɲɔgɔn ye sira la o fɛn tɛ n'i ye hali jamanakuntigi ka serment ta a b'a daminɛ de je jure devant Dieu bon jamana min kɔnɔ n'i y'a sɛbɛn i ka sariya sonba kɔnɔ ko n bɛ n kali Ala la o y'a bannen dɛ donc o b'a yira ko fɛn min ye diinɛ ko ye diinɛ kɔnnen tɛ au contraire jamana yɛrɛ b'a fɛ de diinɛ bɛɛ k'i ka diinɛ labato i sago la jamana b'i jɔ diinɛ kɔkɔrɔ k'u dɛmɛ k'u layiriwa ka bɛɛ to yen k'i bɛɛ dɛmɛ ka fɛn na n'i b'a fɛ ka dan tɛmɛ sariya de bɛ boli o hukumu kɔnɔna la donc vraiment a nafa ka bon kosɛbɛ o de la n'i ko diinɛ i ko sabali n'i ko diinɛ i ko faamuyali n'i ko diinɛ i ko hinɛ donc diinɛ matarafabagaw u ka u bila nin sanfɛ jamana yɛrɛ bɛ diinɛ kɔnɔ donc gɛlɛya foyi t'a la. ok n bɛ ɲininkali min kɛ e la sisan nɔ ni constitution kura n'i ye n ta k'a lajɛ ani 92 ta e yɛrɛ bolo fanga min tun bɛ président de la république bolo 92 ani nin na fanga min bɛna di a ma danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. danfaraba min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ san 1992 la fɔlɔfɔlɔ n'i tun y'an ka fanga bulon ta i b'a sɔrɔ jamanakuntigi bɛ yen gouvernement ɲɛmɔgɔ bɛ yen donc gouvernement ɲɛmɔgɔ ale de tun bɛ jamana baara bolo dantigɛ ka taa n'a ye député bulon la a b'a yir'u la n'u sɔnna o don n'u ma sɔn u bɛ kalafili kɛ u bɛ se k'a bi u b'a bɔ yen mais an y'a ye baara kɛcogo la Mali kɔnɔ jamanakuntigi bɛ yen gouvernement ɲɛmɔgɔ bɛ yen a bɛ mɔgɔ ta mun ka d'a ye tuma caman ni député yɛrɛ ka ca yɔrɔ min na a t'o mɔgɔw ta a b'a ka mɔgɔ ta donc mɔgɔw b'a fɔ ko gouvernement ɲɛmɔgɔ de bɛ ministre sugandi kɛwale la a si tɛ ministre sugandi jamanakuntigi bɛ mun fɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ale de b'o kɛ nka ni gɛlɛya kɛra dɔrɔn gouvernement ɲɛmɔgɔ o de b'a gɛlɛya ta donc sariya kura in na o de bɔra la n'a ma ɲɛ ko jamanadenw ye e de ta donc fanga b'e de bolo danaya dar'e de kan donc e de bɛ t'i jɔ jamana wasabulon ɲɛkɔrɔ k'i ka baara yir'u la k'a kɛ n'a ɲɛna e don n'a ma ɲɛ i tɛ se ka t'i jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan tuguni mun ma sugandi jamanadenw fɛ donc o danfaraba bɛ a kɔnɔna la filanan fana o ye fɛn min ye so ye wasabulon so ye so kelen de kun don n'a bɛ fɔ a ma assemblée
au conseil c'est ça parlement de do assemblée nationale be sénat be donc assemblée nationale o wasa denw bɛ ta kalafili la tilennenya la direct la olu bɛ na mais fɛn min ye sénat ye o wasabulonw tila naani saba olu bɛ ta kalafili indirect la n'o ye des maires sigiw bɛ kɛ cogo min na mais a tila tɔ kelen o bɛ sugandi n'o ye autorités ni légitimité traditionnelle ani maliyɛn minnu bɛ sigilen don kɔ kan ani mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛ jamana kɔnɔ u ka bon u bɛ jɔyɔrɔ b'u la mais u si tɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ t'u yɛrɛ bila kalafili la n'u taara kalafili la dɔrɔn a bɛ dɔ bɔ u danbe la a bɛ dɔ bɔ u ka danaya la nka olu mɔgɔw bɛ se ka ta ka bila sénat kɔnɔ pour que ka kuma jamana ɲɛtaga kow la donc o fana b'a la mais yɔrɔ min fana bɛ yen tuguni o ye décision ko ye sisan jamana min kɔnɔ ɲɛmɔgɔ si tɛ yen tuguni ko n'i ka baara ma ɲɛ k'i ka fanga tɛ se ka dafiri jamana kuntigi i b'i kali k'i kan di ko ne b'a fɛ ka nin de kɛ n'i ma se k'a kɛ k'a waleya n'i y'a sɔsɔ député bulon na o bɛ bɛn a kan assemblée bɛ a kɛ ani sénat bɛ ɲɔgɔn ye o bɛ bɛn a kan n'u y'a bolonɔ bila k'a voter o ye destitué le i bɛ taa fanga bolo i ka kiiri bɛ kɛ conseil économique social cour des comptes cour suprême cour constitutionnelle ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ bɛ tɔn ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'i ma baara k'a kɛcogo la i bɛ se ka destitué donc o bɛ constitution kɔnɔna la donc n'i y'a ye fɛnɛ maliyɛn de l'extérieur donc olu tun bɛ o conseil la mais mali député bulon na sisan sariya bɛna ta maliyɛn minnu sigilen don kɔkanna la u bɛ se ka na député bulon kɔnɔna la ka se ka na baara kɛ o hukumu kɔnɔna la mais fɛn min ye démission fɛnɛ c'est à dire ni i bɛ ka parti la kalafili kɛra k'e ta nin tɔn de la e taalen assemblée kɔnɔ k'i bɛ démissionner ka bɔ o la ni démissionner la i ka mandat bɛ perdu donc o démission fɛnɛ baaraw préparelatigɛ dira fɛn dɔw bɛ yen i t'a sɛbɛn k'i démissionner la mais n'i bɔra tɔn na ka taa tɔn kura sigi o donc o b'a yira ko i démissionner la de fait o baara fɛnɛ ka k'a la donc fɛn min ye conseil économique et social fɛnɛ donc olu tun bɛ baara kɛ u b'u ka gafe dilan u b'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma taa mɛnɛ sisi tɛ bɔ a bɛ to ten mais sisan bɛn kɛra a kan sariya la san o san siɲɛ kelen gouvernement bɛ na a bɛ ɲɔgɔn ye kɛ bɛnkan minnu taara u ka fɛnw kɔnɔna la ka se k'a lajɛ mun kɛra mun ma kɛ u ka se ka segin ka se k'o baara kɛ o hukumu kɔnɔna la et puis n ye denmisɛnninw fana ka ko min fɔ denmisɛnnin ni si sera san 18 ma i bɛ se ka wuli i bɛ se ka wele k'i bila an ka fangadenw kɛrɛfɛla la ka se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la ani jamana ɲɛmɔgɔ fana bɛ a ka déclaration minnu kɛ ani ministres sisan o walankatara ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ la c'est à dire jamana kuntigi o sénat président o assemblée président o ministre o u bɛɛ b'u ka u bɛ sɔrɔ min b'u bolo n'u ye fanga ta tile 7 u bɛ taa u ka fɛn fɛn b'u bolo u bɛ taa sɛbɛn san o san ni fɛn farala kan i bɛ taa a kuraya donc sariya y'a fɔ sisan ko cour des comptes ale b'o kunnafoni di jamanadenw ma donc n'u y'a di n'u m'a di a b'a fɔ n'u y'a di a b'a fɔ pour que jamanadenw ka ladɔnniya ka se k'o baara kɛ. Ok, monsieur Yatasai, mais il y a une la ni sera sumba kura kɔnɔna na gouvernement ni assemblée nationale cɛ bɛna kɛ cogo di sisan. D'accord, i ka kuma question ɲɛna kosɛbɛ parce que sariya yira le rapport entre le gouvernement et l'assemblée et sariya kura in kuma n'o kan même avant i ka kuma avant ka se sariya kura avant i ka don assemblée yɛrɛ kɔnɔ article 129 o y'a yira an ka autorité traditionnelle olu bɛ se ka don cogo min na kiiri kɔnɔna na parce que fɔlɔ la kiiri tun bɛ kɛ ni tribunal dɔrɔn de donc sisan nɔ 129 o bɛ autorité traditionnelle n'a fɔra la kadi olu fana bɛna se ka don kiiri kɔnɔna na a bɛ don kiiri kɔnɔ cogo min na a bɛ contrôler wagati champ jumɛn b'u bolo pour que u da bɛ se ka don o la n'o ye furusiriw o ni furusiriw ni tiɲɛta mais min ye des crimes i n'a fɔ mɔgɔ faga ni fɛnw u bɛ u ɲɛsin olu ma o ye fɔlɔ dɔ ye mais n'o décision min fana ta u b'o décision o bɛ taa di tribunal de la pour que ka homologuer donc o bɛ an ka kiiri kɔnɔna na ni an bɔra o aspect kɔnɔna na le rapport i ka question fɔlɔ-fɔlɔ in o ye avancée jumɛn donna a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ avancée dɔw donna a kɔnɔ parce que fɔlɔ la président tun tɛ se ka assemblée dissous loi constitution 92 kɔnɔna na a t'a kɔnɔ
mais projet en kɔnɔna a bɛ se ka assemblée dissous mais a bɛ se k'o procédure min dissous yanni san 2 cɛ yanni olu fana ka motion de censure ni assemblée sénat ni assemblée le rapport entre l'exécutif et le législatif donc waati min na jamanatigi ko mais o ko bɛna jamanatigi wuli ka bɔ yen ka procédure kɛ pour que k'a wuli o temps kɔnɔna na ale fana tɛ se k'a bɛ assemblée dissous o ye ka o contrôler sinon ye min fɔ jamanatigi de bɛ na ale de bɛ ka politique état ka politique min gérer ale bɛ na assemblée ɲɛma bon ni ne politique nationale ye ne jamanatigi n bɛ na ka na o kuma kɛ n'o o kuma kɛra n'a tilala dans le projet ni a tilala opposition mɔgɔw olu fana bɛ tila ka question kuma kɛ mais kuma min don mais vote tɛ kɛ i n'a fɔ motion de censure min bɛ kɛ kɔrɔlen donc mais kuma bɛ d'u ma olu fana b'u ka hakilina fɔ n'i ye an ka constitution kura in projet in ta je pense que a bɛ maliyɛnw ka degun min bɛ maliyɛnw na a b'a se ka o de sɛbɛkɔrɔ lafiya n'i ye an ka Mali gɛlɛya bɔra il faut dire comme nin ye tableau yɛrɛ min ye sans langue du bois la min ka di ye i b'a fɔ surtout en tant que société civile i bɛ se k'a fɔ an b'a fɔ gɛlɛya bɔra cour constitutionnelle la ka na se fanga yɛlɛmali bolow ma bon n'i ye cour constitutionnelle ta fɔlɔ la 2 semaines de tun b'o bolo mais sisan a kɛra kalo 1 pour que ka se ka résultats proclamer donc délai tun ka surun i b'a ye premier tour mana ban juste 2 jours 3 jours o kan ka bɛn deuxième tour ma mais sisan constitution kura nana yira donc o bɛ jɔ tant que résultat ma bɔ o délai tɛ couru les membres aussi ils sont élus pour un mandat de 7 ans non renouvelable i tɛ se ka tɛmɛ san 7 ka cogo si donc ni i ye an ka avancé ta an bɛ avancé dɔw yɛrɛ caman fɔ même ni ye article dɔw bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka Mali juge contrôle kan conseil supérieur de la magistrature an ka projet kɔnɔna na a yirala ko bɛna dayɛlɛ à moitié minnu tɛ juge ye u tɛ fosi ye olu ka se ka don a kɔnɔna na k'a dɔn yala a bɛ ka kɛ cogo di n'i ye projet avant projet ta a tun b'o kɔnɔ pour que mɔgɔ ka datugu il faut un juge indépendant mais projet nana fɔ ko non an ka kɔrɔlen min tun b'a kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ la i k'o de ta de faire que à partir d'un juge de l'ordre judiciaire o donna a kɔnɔ bon n'i ye assemblée yɛrɛ ta immunité tun bɛ députés kan fɛn caman na mais rapport nana yira immunité b'i kan i b'a session kɔnɔna kuma n'o tɛ n'i ye ko kɛ o kɔfɛ donc i bɛ se ka minɛ mais i bɛ minɛ cogo min na i ye député ye yɔrɔ min na i tɛ wele o yɔrɔ la mais n'i tɛ député ye yɔrɔ min na i n'a fɔ ni mɔgɔ min ye député ye Bamakɔ o tigi tɛna wele Bamakɔ mais a bɛ se ka wele Segu tribunal la bon a nana kɛ fana rapport caman nana quand ni gagné fɔlɔ député ministre ancien ministre o la olu bɛɛ tun bɛ jugé par la haute cour de justice bon comme la haute cour de justice o supprimé na ka bɔ yen o ka fanga nana di cour suprême ma ni cour suprême ye o dossier bila ka taa tribunal la o tribunal bɛ deviendra compétent pour que ka o ancien ministre juger yanni a ka to kaso la ten parce que compétence tɛ yen donc a dossier bɛna mɛn munumunu na donc directement a bɛ juger o tribunal kɔnɔna na avancé caman bɛ an ka nin projet kɔnɔna na ni i nana président de la république yɛrɛ la a yɛrɛ n'o président kɔnɔna na a tɛ se ka fɛn san a tɛ se ka fɛn ta a tɛ se ka fɛn acquis comme quoi état ka fɛn dɔ bɛ yen ka par favoritisme par clientélisme ou bien par parenté ka se ka fɛn dɔ di ne kɛra président ye bɔ kelen ne bɛ se ka bɔ kelen n'an ka marché nin d'i ma i kɛra milliardaire i kɛra nin non o kɔnnen don net projet a se ka o kɔn net et puis min kɛra projet yɛrɛ valeur ye bɔ kelen projet kɛra
a dilanna maliyɛnw de fɛ tile 15 cɛw ni muso n'i ye an ka fɔlɔfɔlɔ constitution ta minnu nana dilan u ye san k'a la ka voyage d'étude k'a la ka taa jamana wɛrɛw la ka tugulu lajɛ ka taa dugu wɛrɛ turu lajɛ mais nin kɛra entre maliens par les maliens et pour les maliens nin tɛ malien nin tɛ mɔgɔ ta ye nin ye an yɛrɛ ta de an yɛrɛ de fana y'a dilan Mali ye jamana min fana ye ni fili b'a la je crois que entre maliens an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan halisa fili min bɛ k'a kɔnɔna na ka se ka o cadrer o ka fisa ni an ka bɔ nin kɔnɔna na n'i ye fɛn dɔ fana b'a kɔnɔ o ye tout coup d'état et des putsch sont des crimes imprescriptibles mais u k'a fɔ ko amnistie min bɛ a kɔnɔ amnistie tɛ se ka fɛn bɛɛ ta amnistie fana n'a a règle propre don donc fɛn dɔ bɛ k'a kɔnɔ a bɛ se k'a fɔ ko c'est amnistié mais amnistie en tant que elle règle dɔw bɛ a la o bɛɛ tɛ se ka ta a nɔkɛn kan donc n'i ye i y'a ko kɛ cogo o cogo sariya bɛ se ka bɔ ni o yɔrɔ ye ka tigiw nɔ minɛ là c'est très clair. Bokar n b'a dɔn bi su in na heure b'an bolo mais n b'a fɛ ka Sirima ɲininka i ye kuma nin bɛɛ fɔra a kɔnɔ mais an fɛn o fɛn sigilen bɛ an mana ko kanko Barama y'a fɔ ko bon bɛɛ sa mais an nana bɔ mun kalama ko langue du travail. Voilà, quoi du travail, de langue du travail. Bon, langue du travail, langue du travail, pourquoi? Voilà. En langue officielle. Donc, on y a l'ameli mouke, on y a commission kono, on y a kanko jatemne. Beya ye kafo jamana shit sekata nika kaunte. Mali dun kono saria taleno kabinetu majanka kan tan saba dantike mumeka la bara en fait. A été hacké clenanga chaman kerula ou beka fo ou beka matrafa donc une décision de tara au canton saba au de Mali langue officielle oui canton ani saba Mali langue officielle au camp langue officielle mais jamana ka ye kan mun ta ko ni anga kan ye ka lakodɔn ka fɛn bɛɛ kɛ o de kan 13 ye o temps saba là hein bɛɛ b'i yɛrɛ retrouver a kɔnɔ bɛɛ b'i yɛrɛ trouver c'est à dire que si c'était possible les temps saba là hein si moi j'ai posé la question est-ce que au temps saba jɔnjɔn ou bien est-ce que frustration tɛna kɛ yɔrɔ dɔ la ou bien an b'o yɔrɔ a kan ni o kan 13 in taara sɛbɛn dɔ de la san dɔ la Alpha Omar Konare fɛ ka tali kɛ service da min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko dena fila olu ye baara kɛ hukumu min kɔnɔ ka se k'o baaraw kɛ o bɛ yen donc u y'o kan minnu sɛbɛnni daminɛna parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ kan kɛ kan officiel ye baara de bɛna kɛ n'a ye kan officiel ye jumɛn an bɛna fɔ yɔrɔ bɛɛ an bɛna sɛbɛn yɔrɔ bɛɛ an bɛna ɲininiw kɛ n'a ye mais comme an yɛrɛ b'a dɔn an ka kanw bɛ lahalaya min na sisan fɔlɔ a bɛɛ ma mɔ ka se a se yɔrɔ la fɔlɔ parce que n'i ye kan ta kan tɛ kuma dɔrɔn ye kan an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kan na mais n'an kan ka baara k'a la an kan ka sɛbɛn k'a ci ɲɔgɔn ma an kan ka se k'a sɛbɛn a ci mɔgɔ wɛrɛw ma mais ni mɔgɔw bɛɛ ka faamuya tɛ kelen fɔlɔ a ka gɛlɛn daminɛ la i k'a fɔ k'i b'a fɔ don min ka se k'a ta o don ne ye zana min yɛrɛ sɔrɔ o la o ye jumɛn ye ko fɛlɛ wuli don o tɛ wuludennin ta don ye o kɔrɔ n'i ye mɔgɔ min ye bamanan ye i b'a dɔn fɛlɛ ye jumɛn ye a bɛ fɔ o ma chasse collective jamacɛ ta kungo la n'i bɛ taa bɛɛ n'i ka wulu de bɛ taa donc ni wuludennin b'i bolo i tɛ se ka foyi minɛ donc i bɛ wulu lamɔ de donc an ka kanw bɛ yɔrɔ min sisan hali bi baara dɔ kan ka k'u la komi baara dɔ kan ka k'u la janni ka se hakɛ la kan tɔw bɛ yɔrɔ min na bi ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye komi u ma s'o la fɔlɔ sariya de bɛna ta k'o baara kɛ donc n'a ma ɲɛ ko sariya bɛ ta k'o baara kɛ an bɛ mun de kɛ fɔlɔ wagati kɔnɔ furancɛ kɔnɔ an bɛ tubabukan de ta k'o kɛ baarakɛ kan ye o bɛ kɛ baarakɛ kan ye ka se ka ko nɔgɔya an bolo janni an ka kanw bɛɛ ka se ka don ɲɔgɔn na ka kolonsɔn ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que n bɛ misali ta n'an ye kan dɔ ta sisan k'an bɛ a durubasa ka taa n'i ye bamanankan ta an b'a fɔ an bɛ bamanankan ta an b'a daminɛ o la i mana bamanankan ta
ko e kan officiel be bara damne e be bamananga sebe kanchi John be se bamananga sebe nana amacha ndeka ke préfet gaw e ga bamananga chinema net se bamananga na ne nuwe bamananga sebe ne ma ne kan ki jabi bamananga na ne mena ta ekidal tamasha ka chinema net se ka tamasha ki jabi ne ka ta gaw ou bien ne ka ta sigaso mamara ka chima ou bien ngata kado jamana la dokoso ka chima donc au baraw de kanga ke donc au de la décision politique taraka kanke officielle parce que ni constitution ta ulu beta kono mais rapport kono bara de kanga ke kanko ka a folo jume fem yanga kuna fodi disoye ka se ka kambla u jorola a flana jume gafe munu be ngini munu kera science munu kanga kanga kauna ka se ko ke kala kana dans des foudrona ka se université la anga kauna ka se ka be matrafa pour que amana ke yoro nanga kanga bara mike anga kande go fola ni tara CICD la 600 ne bara kanga ke na fara ko kan officiel dabalu de beta ka se ka traduction ke quand on la munu te o kan me ka se ka fuye kan go fora munu na ka dabalu tike radio munu be télé munu be famba ka kola jamana sariya sumba nu ku beyelema anga kauna munu be gawo munu be kidal munu be kuchala munu be kai ka songa kan ka beyelema no o télé no fombe pe ka bo jamana kuna foni kalama ikakana donc o baro de kanga ke ola mais jano che comme Angelo le camina folo no to abukai obeke baraka minai donc ça veut dire que quelque part c'est moi bien obeke baraka minai baraka kai jani anga la benga sabati ka se domi bena ke nanye an reta o kanko bela ko sebenu ko no donia ko no fembe sigira sengele ka amese ka to kan bo akono ka se ka ni tora matrafa parce que baso an bebe nyon famia anga kauna ka se ka baraka dai ka se ka sebenu ke na ka se ka fengele mais est-ce que tu aurais poussé gada monsieur Tassay qu'a faut que réellement comment explication voilà en fait c'est que même dans ce banga kuma kan minye kanko yore je crois que amé kan travailler de façon progressive amé tanaye dondoni ni et puis la ligne fa malien nyona angata dondoni ni kan ba kono et quand mali kelente jamana konan ani jamana woro do il faut que au jamana fana anga se ka kan fen fu unyana pour que oluba famia nene ko be bamananga sebe ka ci Abidjan ka ci jamana wero bon faut que olu fana ka se ka o de soro o instrument soro ka ne jabi ola bon obi o tolu bulu ni tara sur les tribunes anga ta fa bamananga kan fo mena nga kan fo bamananga na donc o ga micro ni son ko bulu glangla ko obe bamananga ma pour que e be ka min fo bulu ko o famia donc o tsara ke 600 donc c'est progressif donc ambita ani jamana mali kelente jamana ani jamana waro de be collaboration na en fonction de notre langue amé taka ani min supprimer okumbe avant projet konana comme quoi aucune question piège badi et que vraiment c'est le lieu de remercier la commission ko au supprimer à bala aucune jumain comme quoi le Mali pouvait choisir toute autre langue étrangère comme langue officielle en non anya boala donc à quel Mali ka langue en langue beladjelen langue nationale de ka langue officielle français be ke anga barake kai voilà parce que ronde on va faire après tout nous là c'est ça moi je viens pourquoi ne pas c'est que langue de travail le travail là est-ce à pousser qu'en fournir faut que ça soit la mina chocoto la da minka ni lande barake mina o de ka mango barake mina an Mali kelente barake an jamana woro de be barake donc am ka ke de façon progressive en de état mais état de ka nga count don dala d'accord nous donna dala donc am sa barake na ye chocomina bon ni malita oui voilà parce que don dia ni malita anga tien fo ñogoñi voilà parce que ni ngulum ne fo na tien fo ñogoñi ni ye malita kata à partir du centre bamanangan kele ate foy ou ta mère bon ni nana bamana ya fana côté fana flakan kele ou ta mère quand tu vas dans la zone de Kai et Kasongakan ou le beau de Fodon ou te Kanfojin donc Mali reconnaît langue kelente qui fait d'abord à l'unanimité au thé. Bon, on a de mettre la charrue avant le bœuf, comme quoi, quand on a dessous de feu, quand on a un kerfe, non, quand on a mis un barak, on a un flic à bambou. D'accord. Voilà, tu voulais dire quelque chose?
Parce que voilà, parce que français, voilà. Maître, quand nous les civils maîtres, voilà. Ok, d'accord. Oui, il y a 13. Ah oui, il y a 13, oui. Mais c'est très bien récemment. Voilà. Mais il faut qu'il faudra. Mais il faut qu'il y ait ça, il faut faire. Malidenw bilama faso kanu ye malidenw na bɔ kosɛbɛ o de kan ko mankan ye o an b'a faamuya o ni mɔgɔ kan ka kan in kɛlɛ kɛ an ka baarakɛminɛn fɔlɔ de don n'o ye an ɲamakalaw ye nka jamana min kɔnɔ kan 13 o de taara a tɔgɔ ma n'a danna ne ma ala lisi tɛ kalan parce que dɔ sigilen b'a fɔ sisan nɔ dɔ sigilen b'a fɔ sisan ko dɔgɔnɔ kan ka ca 30 ye n bɛ jɔ yen yɔrɔnin na tan o tɛ o dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ dialecte o dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ hali bozokan bɛ ten ok voilà o kanw caman na nka nin si tɛ o. Quand la langue est le véhicule du savoir et de la pensée. Le français, parfois, il se n'a pas. On va y aller, voilà, un peu. Donne bila. Ani famille bila. Nous bido bolifen kono katade. A bolifen de kain. Otewa, a bolifen kani. Bon, c'est ça. Na sorola. Ebi na from me. A la ɲini bɛ fɔlɔ o k'e kɔnɔ ko dɔn k'i ka dɔnniya dɔn a la ɲini bɛ fɔlɔ de dɛ nka n'o t'o mɛn don n'o yɛrɛ t'o mɛn don diyagoya baara caman bɛ yen a bɛ gɛlɛya an tɛ taa yatasa in ye mali ta min fɔ o ye wasakɛ o kidali ni kayi cɛ i b'a ta ye kidali kayi an jɛlen don fɛn caman na mais kan kunda i bɛ na kayi. Filakan kasurakan marakakan ni hakili ni kan saba de bɛ dominer Kayi région na bon ni saba ni filakan yɛrɛ tɛ marakakan kɔni ni kasurakan kɔni o tɛ place sɔrɔ à partir de Moti yɛrɛ ka fisa parce que Venise mais à partir de Tonka Kona c'est fini o tɛ yen mais o tɛ problème ye problème ba ye jumɛn ye jamana mɛnna ka baara kɛ ani ɲɔgɔn cɛ tagabolo dɔ de kɔnɔ ani diɲɛ baara kɛ tagabolo dɔ kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ tagabolo in a bɛɛ tun man ɲi a bɛ se ka kɛ fana a bɛɛ ma tiɲɛ ɔ minnu man ɲi adamadenya de ye toujours a bɛ ɲini k'o de dilan minnu ka ɲi k'olu jidi sisan an y'a kanu k'an ka segin an minɛn na o de y'an ka kan ye o tɛ wa ɔ n'an bɛ segin an minɛn na an ye belebeleba dɔ kɛra fɔlɔ o parce que kan minnu tun ma jate yɛrɛ fiyewu olu de taara fɔlɔ ka kɛ jamana yɛrɛ lakodɔn kan ye n'o ni kan 13 mun bɛ papier kan sisan o kan 13 fo olu de ka labaara o tɛ wa parce que quand il y a une étude scientifique de langue hali n'a sɔrɔ an ye jeli an t'a dɔn an b'a dɔn le gansan bɛ wele de ko L a gansan bɛ wele de ko A le plus A o de tɔgɔ ko L o ça c'est une étude scientifique n ko de bɛ baara kan kɔnɔ fɔlɔ pour que u ka se ka nom kɛ ka mot kɛ ka phrase kɛ ka pensée véhiculer. Bon, bɛɛ b'a dɔn an b'an tugu Mali kan bɛɛ ma se o niveau ma dɛ Mali kan bɛɛ ma se o niveau ma o ye an ni sigiɲɔgɔndugu tɛ dɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ kelen maintenant min tun ko n ye filakan ta wali n ye bamanankan ta wali n ye marakakan ta ko nin kan saba de bɛ fɔ le Malien vit son histoire le Malien est lié à sa culture. Et il est prêt à défendre son identité au prix de sa vie. Si il y a faut qu'un santé facable dans le cas. On peut sur le coin. Pour que soit la bête là. La bête là, pour que toujours qu'on soit, on y a bête là niveau kilina quand on est là. An bɛ tun min fɔ ka kɔrɔ hali n'a sɔrɔ an diminen don kan in kɔrɔ. Wa mais justement voilà an y'an diminen don kan in kɔrɔ. Fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu dimi man kan bɔ a la o. Ayi dimi tɛ se k'an bɔ a la dɛ. F'an k'an labɛn. F'an k'an ka jidi n'a ye de. Pour que an ka jidi ka ɲa f'an k'an yɛrɛ kan ta n'o tɛ dimi man kan bɔ a la de dimi bɛ système de nege bɔ an na mais dimi tɛ kan nege bɔ an na o. Mais vraiment i segir'o kan dimi bɛ système de bɛ an diminen de kɔrɔ. Merci. Mais o ni kan tɛ kelen ye. A bɛ ka fɔ dugu min na kan bɛ fɔ dugu min na a dugu in kɔnɔ bi du jumɛn bɛ Mali la k'i ka mɔgɔ dɔ to yen.
Voilà. Donc an tɛ dugu in contrôler o an t'u ka kan contrôler o nka an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ ye n'an ko souveraineté o tɛ kɛ f'i k'i ka kan sɔrɔ i ka kan in dɛ k'a fɔ ne ma fɔlɔ ko siya min bɛna k'o f'i ye o tɛ bi ye siya tɛ mɔgɔ la kan tɛ mɔgɔ min na ni kan t'i bolo siya t'i la o tuma la hali ni malidenya ye siya ye fo k'a ka siya kan de fɔ o yɔrɔ de la ne bɛ nin yɔrɔ in défend maintenant k'a fɔ ko langue officielle et langue de travail voilà ni ye jakuma wele ko sonsan ka jakuma wele ko sonsan ɔ i bɛ sɔn ka don silamɛ dɔ gasi la n'i ye lɛ wele ko badɛgɛni min tana ye lɛ i y'a bila ka lɛ dun o tɛ wa maninka ko ba tɔgɔ fɔ tɛ wolomali ye tubabu ko il faut appeler les chats par son nom baara de bɛ kɛ ni kan in ye o parce que ka bɔ mali kun na ka taa kun na bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ni kan kelen min n'a tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ni mɔgɔ t'i ka identité ko kɛlɛ kɛ o ye tubabukan ye fɔlɔ ani diɲɛ mɔgɔ tɔw cɛ o cogoya kelen de don bamanankan la yan fo Tchad i bɛ Tarawelew sɔrɔ yen ngolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mande tabiya bɛ yen i y'a faamuya marakakan o bɛ ten filakan o bɛ ten nin kan saba Mali la nin kan saba n'i bɔra yen Tamasek kɔni Mali ni Algérie ni Mauritanie Niger à la rigueur n'i y'o sago ye ni jɔn b'a fɔ mɔgɔ si donc f'i k'a dɔn k'an ka o ye nin kan ye minnu lamɛnnen don dɔn n'o tɛ kan wɛrɛw bɛ yen nɔ olu dan yɛrɛ ye Mali dɔrɔn de ye olu dan ye Mali et puis une zone de Mali nka malidenw de don u ka hakɛ de bɛ Mali kan u ka kan kan ka lafasa Mali fɛ a kan bɛɛ taara ba la mais n'an ma wagati d'an yɛrɛ ma i b'a fɔ Sakɔ a fɔ cogo min ka kanw bɔlamɔ ka bɛn an yɛrɛ n'an ka dɔnniya n'an ka tagabolo ma n'an dimina an bɛ sɔn ka boli ka taa ɲɛfɛ ka tila ka segin kɔfɛ dɛ ala tɛ dɛ ala k'an kisi tɛ dɛ ayi yɔrɔ sans langue de bois de don i bɛ ne tagabolo dɔn ka dimi ka dusu bɔta k'i fili ba kan ko ala bɛ yen e tɛ se nɔni na walahi ala minɛ bama b'i dun ye e tɛ se nɔni na e dusu dɔrɔn de bɔra tɔw ye ba tigɛ n b'a tigɛ ka fini bɔ k'i fili ji kan ala minɛ bama dalen don ko ala k'a dayirimɛ d'a ma a b'i ta yen belebele kɛra o kanw lakodɔnna diɲɛ kɛra n'u ye ko k'u tɔ la baara sariyaw bɛna tagabolo kɛ min b'a to an ka médiaw an ka baara bolow kan an ka assemblée sénat ni assemblée kɔnɔ a kanw bɛ se ka fɔ fɔlɔ baara bɛ daminɛ n'u ye dɔɔni fo ka taa f'u sinsinna u balamɔra o tuma o don kan mun ka go an ye o de an bɛ fɛ ka bɔ kan mun kɔnɔ an b'o bɔ yen an bɛ fɛ ka minnu ta an b'olu ta k'u bila ordre kɔnɔ baara bɛ kɛ ni nin après a bɛ kɛ ni nin o bɛ kɛ un de ka Afrique du Sud Inde dɔw bɛ langue officielle 21 na dɔw bɛ 11 na mais pourtant u bɛ baara kɛ ni anglais de ye dɛ u bɛ baara kɛ ni anglais de ye dɛ donc fo nin yɔrɔ ka faamuya baarakɛla in de i ni yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn faamu i ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn faamu. Ok, Boubacar, il y a qui là qui a fait kuma chama fora, mais qu'est-ce qu'on va faire? Responsable Bamboubé Kenekaya. Donc chacun aura 5 minutes, 5 minutes. Il y a pour moi. Voilà, donc maître, Mbado Feshama Bey, Ikanga Mou, voilà, en tant que membre du Haut Conseil islamique. Il y a pour moi. Si ça, RFE ou la Keneka. Mou kara kona bureau moussiria bara mouka kono. Donc tu as 5 minutes pour conclure. Bon, pour conclure, voilà, prends ton temps. Débat est bas, il a 6 ans. Constitution, Gafé Mundo. Malien au cas où il a Kafoko a bien réglé immédiatement. C'est un document qui est là dans une perspective long terme de nous. Soubassement de Dalendo. Nayeni matrafaka basra fait amban sagosro mais malala ni ko kera mo ba fo de ka be fin de régler tout de suite c'est pas ça à ce qui concerne état de fonctionnement rapport entre les pouvoirs tout ça là on connaît ça c'est d'effet immédiat mais en ce qui concerne tout ce qui est langue tout ce qui est compréhension par exemple laïcité comment nous on be baraudi baraw de beke parce que n'y a déjà terminé nous la constitution critiquée pour dire que légitimité à quelque chose li fait assise nationale de refondation au de kera au de aspiration chamambe
nin kɔnɔ ni assise fana ta comité de suivi bɛ yen nɔ assise ye baara mun kɛ c'est le Mali sur un siècle est-ce que y'a faamuya les États-Unis ta u ka constitution ça fait 2 siècles que ça marche mais tous les jours u bɛ dɔ fara a kɛcogo kan amendement bɛ na donc an ka nin ta de comme soubassement ambition mun don a bɛ se ka fɛn dɔw régler dans l'immédiat mais fɛn caman bɛ yen olu bɛ régler dans une perspective d'avenir donc ne b'a fɛ mɔgɔw k'o de bila hakili la langue ko in b'o au centre la langue filɛ nin aujourd'hui le fait que langue ko kuma taara constitution kɔnɔ ça veut dire les lois par exemple loi dɔ bɛ yen nɔ depuis 1996 hein, signé du président Alpha Oumar Konaré mun ye langue ninnu déterminé les 13 langues on dit la loi in tɔgɔ de portant modalité de promotion des langues nationales la loi kɔni bɛ yen mais est-ce qu'à kɛwalew kɛra voilà bon aujourd'hui comme c'est constitutionnalisé c'est des revendications légitimes ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka a ko kɛ u bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan fosi se k'u bali k'a bila ba la quoi donc ne ɲɛ b'o de la mɔgɔw ka ko ta document mun don n'a a kɛra sisan nɔ c'est vrai que an ye expérience caman de sɔrɔ olu expérience raté an bɛ k'olu de corriger o ye mun ye fonctionnement des pouvoirs publics u ni ɲɔgɔn cɛ élection ko président ka pouvoir assemblée ka pouvoir olu fɛn kɔni ni nin loi votera sisan nɔ ça c'est d'application immédiate an b'o nɔ ye sisan nɔ mais fɛn caman wɛrɛ bɛ yen nɔ vraiment o ye an yɛrɛ ka taabolo de ye an b'a fɛ ka baara kɛ cogo min na mais ce qui est sûr n'i ye nin ta ambition mun b'a jukɔrɔ kosɛbɛ o ye de Mali ye baara kɛ ni triptyque mun ye n'o bɛ article 34 la ka baara kɛ dans le cadre de la souveraineté hein, du Mali, dans les choix de ses partenaires et dans le cadre de l'intérêt général. Donc, fin B filigrane, on est débat à Bekoro. Sinon, ne débat la tourne, ni émission folle sur la Constitution, mais émission Kanga Tchayadi. Profil ou Kacha, commission a profil Chamamba de Bakoro. Bien, on y a profil d'oeil, mais demain, il peut y avoir d'autres profils. Et il faut qu'on communique, communiquer avec Djamanadoum pour qu'on fasse la famille. Parce que document Mundo, il y a un côté technique. Constitution, c'est il faut gaffer tout, c'est comme c'est technique, il faut que l'explication de Kadala. Donc il faut que moi fasse la famille, à la ligne mouillée. Mais sinon, les Maliens chaman n'ingabi. Moi, vos constitutions croient bien aller, fait un courant de bien aller, fait de bien aller 6 ans, comme n'a pas elle m'a tout. Non, c'est pas ça. Ok. C'est pas ça. Il faut se donner le temps. Et puis la constitution là, une fois que c'est mise en œuvre, arrive à la autocorrection. Peut-être quand il y a fait un tabi, mais en pratique, après la mise en pratique là, problème de ce canal là. Donc ni bailler, à me doit au ni texte terminant, après la mise en pratique, on est en droit maintenant qu'à autorité interpellée, parce que tout est dans la Constitution. Mais nous avons fait un donné, si c'est un niveau à bouler, à travers Katadi Assimima, aller à amener. Si c'est un Abassimi boulot, à quand tu boulot du Malokassa. C'est-à-dire, à dire Assimima, si ça, allez me la boire, allez me dire euro du Malala. Parce que à Kabarama Bank à Bawa. Ouais, allez, bon, au même projet référendaire de Blasenga. Parce que le texte, on est à corriger tout, il y a banné de quoi. Donc, il y a banné de. Il y a banné de 6 ans. À finaliser. Ah ouais, à finaliser. Voilà. En commission de contrôle de finalisation, voilà. À finaliser. Moi, je suis en mission là, entre Dama. Maintenant, allez le mener à l'âge, à bas de la référendum. Mais il y a un autre match. En barrage commission là, on est demandé tout. En communication avec la famille. Voilà. Ok. Sinon, il faut être na fraga quoi. D'accord. Donc, regarde comment t'es. Donc, moi, monsieur Sirma Sako, voilà, on veut comment dire moi. Voilà. Donc, ça veut dire que Adama Dembara, c'est-à-dire, il sait qu'il va faire Kabek, on a une société civile, il y a une commission. Nous avons bado de que tomba ou nous avons hamina muganeta avant projet min kera gele am be mali donc hamina muga en seleye
amina kelen farala kan amina muani kelen nga bara konna la an amina tan kono ton dona saben kono aka amina tan kono ton tara o do da saben kono fla dro de mata mota ku mina yo fa yi awa anya famia fene an sabalila anya to donc c'est pour dire que ambe yoro mina bi malila jamana be la hala amina ambe munyini mo fo familiali ambe munyini mo fo hakli ali duso nu be kelela ka hakli bla nya fe fendo kadiye bi ki yere ta ka fen beke mais na seti ibi labe ni laben kanye abato ka yere ta be straso ya ni pressera ki bi yere ta ni makuna ja ka yere ta bi ki bolo ni misay donc o de la fin fait kera ni constitution kono fɛn minnu b'an bolo n'olu bɛ se ka kɛ sisan olu bɛ se ka kɛ fɛn min ye kanko ye an kan k'a labɛn ka kanw matarafa ka kanw labaara joona joona ka se ka ni kura don kanw na ka fɛɛrɛw ni sariyaw ta dabaliw tigɛ mun bɛ se ka kɛ pour que an ka se ka koloso ɲɔgɔn na an ka kanw na an ka se ka ɲɔgɔn faamuya an ka kanw na an ka se ka baara kɛ an ka kanw na an ka don ɲɔgɔn na an ka kanw na nka jan'o cɛ an ka baara kɛ kan ta ko baara kɛ n'o ye ali kan wɛrɛw bɛ yen tuma dɔw la n'i b'a fɛ ka taa nafolo ɲini i tɛ nin baara kɛ kan in fɔ i bɛ kan wɛrɛ de fɔ tubabu ko ten n'i b'a fɛ ka taa dollar ɲini i bɛ anglais de fɔ i bɛ bɔ n'i bɔra yɔrɔ damadɔ la sa foyi tɛ fɔ ni anglais tɛ donc o ye adamadenw kan ka to an danbe kɔnɔ an sen b'an danbe la an bɛ baara kɛ an danbe kɔnɔ mɛ an hakili dayɛlɛlen dɔ ka bɛn diɲɛ ma an ka baara kɛ ten de donc o ye fɛn min ye laïcité yɔrɔ ye an ko ni ala ko bɛ constitution kɔnɔ jamana kuntigi n'a bɛna jamana ta a b'i kali ka ala de ɲɛkɔrɔ jana k'a ka kalikan kɛ a b'a daminɛ ala de la donc o kɔrɔ fɛn min ye diinɛ ko ye fɛn bɛɛ de bɛ diinɛ kɔnɔ donc laïcité a bɛ constitution fɔlɔ kɔnɔ laïcité a bɛ constitution filanan kɔnɔ laïcité a bɛ constitution sabanan kɔnɔ foyi ma bɔ a la nka ɲinɛ ni mun ma fara a kan ne ma dara ni fɛn bɛ bɔ a la barisa sisan n'i y'a jateminɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw diinɛ ko yɛrɛ ka bon mɔgɔw bolo cogo min sisan diinɛ matarafali diinɛ dɛmɛni diinɛ jukɔrɔma tuntili o haminaw de ka bon sisan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mais a yirala fɛnɛ jamana de kan ka jija diinɛ bɛɛ ka kɛ i k'i ka diinɛ bato ka da i ka tabiyaw kan ni i bɛ se ka mun kɛ i k'o kɛ jamana de bɛ ka se ka sariya kɛ ka se k'o fana kɛ donc o de la donc ne b'a fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka nin kunnafoni di pour que bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a dɔn nin constitution in gafe juguman tɛ gafe min don a pereperela tigɛra ka caya ka tɛmɛ constitution tɔw kan munna parce que mali bɔra yɔrɔ dɔ de la mali ye mɔgɔ ko ye mali ye gɛlɛya caman sɔrɔ kɔsan na fɛn caman bɛ mali la n'i m'a don sariya soba kɔnɔ ni fangaw nana sigi n'i ko k'i b'a ta sariya la kow kɛcogo ni mɔgɔw don cogo ɲɔgɔn na ani bɛnbɛnbɛnw kɛcogo an ye mun ye kunna sini an ye mun ye kunu olu tɛ se ka sɔrɔ bon o de la an y'o ko ka fɛn caman perepere tigɛ k'a sɔgɔ kabini sisan n'a sɔgɔra sisan i tɛ se ka a yɛlɛma sariya sen na tuguni pour que ka se ka segin an kɔ an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ kɔfɛ ala se ka sɔrɔ. mais ni ma yɔrɔ dɔ faamu dɛ Bɔkari c'est à dire a ye kuma bɛɛ ta comme maître a fɔ kuma bɛɛ ma se ka fɛngɛ mais élection ko nin comme an b'a ye souvent ni élection bɛ kɛ a bɛ daminɛ président na président sigi ni président sigi kɛra mun bɛna kɛ président bɛɛ b'a dɔn ko bon ale ka parti b'a kan mun olu kɔni bɛ assemblée nationale olu kɔni b'a bɛɛ cɛ sisan a ye a bolo da cogo di dɛ a bɛ commencer mun ni mun la. bon o bolodali ma kɛ nin kɔnɔna la nin ye sariya sunba ye parce que sariya dɔ de kan ka ta kalafiliko kan sariya dɔ kan ka ta partout ni fɛnw sigi ko kan donc o sariyaw de b'o bɔ perepere latigɛ n'a kan ka daminɛ duguma de commune na ka na kubɛdaw la ka na maraw la ka na élection présidentielle la n'a bɛ daminɛ ɲɛfɛ ordre o bɛ déterminer sariyaw la. mais une question parce que c'est ça on est là maintenant a ye a ka kuma dɔ fɔ yan ko Sénat sigira i y'a faamu parce que an b'a ye jamana dɔ la par exemple le président il est là bon an b'a ye fɔlɔ la ni président tun tɛ yen assemblée nationale bɛ na i y'a faamu mais a ye jamana dɔ la ni président tɛ yen fanga bɛ di Sénat mɔgɔw ma i y'a faamu ya est ce que o fɛn nin o b'a kɔnɔ. o b'a kɔnɔ. bon jɔn de fangaba bɛ di jɔn ma. ni jamana tigi tɛ assemblée nationale président de bɛ a nɔ la bila. donc o de b'a nɔ la toujours. assemblée nationale président. o de b'a nɔ la. donc président dɔ bɛ yen président de la république ni n'a a degunnen don
premier ministre de la remplacer. Bon, amoo fɔ fara o tɛ article 7 ye. Non, o degun o t'a la. o degun tɛ degun jan ye. Mais ni degun nana janya, président de l'Assemblée, o de b'a remplacer. Degun jan o ye banaw ni fɛnw ye, dɛsɛ. Bon, ni président de l'Assemblée, mun bɛ ka remplacer n'o fana dɛsɛra, président Sénat bɛ na. A bɛɛ bɛ constitution kɔnɔ. Donc ça dit mais sisan mais Sénat a remplacé qui par exemple? Au conseil des collectivités nous tun bɛ fɔlɔ. Fɔlɔ nana kɛ Sénat ye. Des collectivités o bɔra institution na. O bɔra la. Maintenant Sénat de nana. Mais o y'a kɛ parlement min don, c'est-à-dire soba kelen de don. Mais bulon fila. C'est ça, le rôle de son parlement, maintenant Assemblée nationale et Sénat. Maintenant Assise nationale là, il faut qu'on ait une institution de quoi. Bon, à Dorali, nous faisons comme la façon haute cour de la justice de Borala. Nous avons engagé le ministre du Kakriké au Borala. Au Borala, c'est comme parce que l'immunité est un boulot fin bella. Il y a barala ou était barala, il y a coco qui est un peu frambodala. Mais c'est ça, ça vient bien. Il y a un country, il y a un fait que nat là, nat destructeur à drone, calo damado drone, avec ça que tu as fait un boudala. Ministre, il y a un correct qui est au ministériel, avec un barra de fait, il y a un tribunal là. Député, il y a 4 députés à barate, immunité bika au drone là. Il y a un correct qui est un là, tiens un drone, ou bien demander qu'il y a un sarial avec un cribetke. Après, ça ne m'a aussi été tourné communauté bika qui me s'est cassé, ça y a monté. Mais comment de fois pendant nous qu'on a donné, il m'avait gagné les tours là. Ago si c'est un tribunal kera traditionnel, c'est-à-dire que moi alternatif. Voilà. Alternatif article 126. Voilà, mais voilà, le carreau libé, c'est ça. Ok, en fait, il faut quand même par rapport à cette question. Madame d'abord comme quoi une constitution a fait en compte et madame même article 7 là et avocat placé depuis enquête préliminaire depuis police là donc constitution a yamaria a fait attaque client no fait bon follow là amé wati bina 500 article 92 et constitution 92 là avocat il n'a pas à placer garantie tilente enquête préliminaire de processus là côté notre tribunal est là donc à placer B mais ni projet qu'on depuis enquête préliminaire à placer B donc par rapport à l'article 126 dont vous parlez oui en autorité traditionnelle faut qu'on kadiou mais nous mais charatique nord ni fauna mais anana ye kadiou be nord gasante ali nara kadiou be nara kadiou be nyoro et autre n'est pas seulement nara mais on nous be charatique nous sera mogoma donc il n'a faut furusaw ni tienko ou ka psiko oluke mais nous nous mi fana ke donc au tla ko o de papier ke kataka au dit tribunal là na faut ko homologation donc tribunal be homologuer pour que les parties ou kana segin kana akantuguni mais ni olu mana numa jeni oye donc o kadika fanga bani donc au ta tribunal et classique là donc on va juger comme bon les récents donc au de au commis et accord d'Alger à fort qu'on va revaloriser donc au fana tara encore donc Bogar si on a bien compris c'est-à-dire que comment belao ne le kuma umla ningali ke mais mfungala doni accord koni donc a doit tara la ka fara ka fen gawa à partir de doit tara ka fara si parce que accord à fort ko au ka rôle revaloriser donc a rôle les autres traditionnels et les cadis là donc au tara en compte c'est comme au yoga accord ka la ilindoé au dona en conscience kono bala il y a famille bon s'agissant maintenant des nouveautés nous on crée une constitution qu'on a bon et voilà t'as quelques minutes voilà donc nous crée une constitution qu'on a on ne peut que féliciter en réalité ni constitution ni projet parce que ni mbana 600 c'est le référendum au début à quelle constitution mais ni un projet mais un projet qu'on a
an ka laɲini saba caman b'a kɔnɔ a b'an ka jamana basigi n'i ye président ka motion de décision kɛ a constitution kɔnɔ o ye avancé fɔlɔ dɔ ye n'i y'a ye président bɛ taa fana cour constitutionnelle la ka taa kale o ye avancé filanan dɔ ye parce que au kɔrɔ et c'est le président qui est aussi responsable devant l'Assemblée. Il n'a pas politique bina ka politique min fɔ président de bina kana ka kalekan di a politique di Assemblée kɔnɔna na jamanadenw ɲɛna nanina Assemblée kɔnɔna mɔgɔ mana démissionner ani Sénat fana na i bɛ bɔ i n'a fɔ n'i bɛ parti min na bɔ kelen ou bien i bɛ organisation min na e bɔr'o la e taara Sénat na i n'a fɔ journaliste e bɔra journaliste la bi ka bɔ journaliste ka fɛn bɛɛ kɔnɔ pewu ka taa i yɛrɛ sɔrɔ sɛnɛkɛlaw ka côté kɔnɔ donc non e bɔra ka organisation min na n'o y'i bila ka taa comme sénateur n'i tora tuguni i bɛ bɔ sénateur la c'est comme député min bɔra ka député a ka parti la ka don parti wɛrɛ la o bɛ bɔ yen cogo min na a bɛ kɛ Sénat fana na o cogo kelen fana na i y'a faamuya bon la Cour des comptes au fana ye innovation ba de c'est comme la juridiction compétente en matière administrative au Mali donc fɔlɔ la u kun logilen bɛ Cour suprême de la mais sisan olu fana tilara ka kɛ a dama institution ye o kama o bɛ fɛn caman u bɛ fɛn caman fanga don fɛn caman na an ka constitution kɔnɔna na ni i nana se u ka compétence ni fɛnw ma bokili nana se u ka compétence ni u ka fɛnw ma je pense bien qu'an bɛ jamana min kɔnɔ wagati min na sisan constitution ye an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ Mali bɛ niveau min na a bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ pour que an bɛ taa ɲɛfɛ critique langolon an ka se ka olu dabila d'apporter des choses positives à la nation min bɛ an ta an ɲɛfɛ minnu bɛ ka an mara bi ni an bɛnnen don ala bɛ ka min kɛ n'a man d'an ye an b'a fɔ non an t'a la mais o y'a sɔrɔ déjà que an bɛ k'a fɔ ni dalu gɛlɛn n'an bolo o y'a sɔrɔ a ɲɔgɔn sen bila an ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ donc ça que j'avais vraiment comme mot ka se ka da maliyɛn tulo kan. Merci beaucoup Barama Soumano. Voilà sisan komi bɛɛ bɛ yan n bɛ taa ale. Ne bɛ a ɲini malidenw fɛ u ka baara in lajɛ ni hakili de k'a ta parce que ne ma mɔgɔ ye ka baara in kɛ n'a yɛrɛ kelenna hami bɛɛ baara in kɛ ni faso hami ye ni commission fɔlɔ mun tɛmɛna n'o y'a sɛbɛn an mun y'a finaliser o masakɛ minnu ni y'a laɲini o nin bɛɛ kɔfɛ malidenw faralen ɲɔgɔn kan olu bɛna min fɔ o de ye tiɲɛ ye nka jamana hami de b'a kɔnɔ adamaden ko de don sako y'a fɔ ala ko tɛ adamaden tɛ fɛn dafalen a bɛ se ka fili mais n bɛ fɛ ka kuma dɔ jɛya parce que n'i tora k'a fɔ ko autorité traditionnelle ni kadiw maliyɛn bɛ tunu dɔɔnin bari kadi ye mɔgɔ de min bɛ kiri tigɛ ni diinɛ ka tagabolo ye alikadi ale y'o de o tuma munna kadi bɛ bala yɔrɔ dɔ la a tɛ bala yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔw de bɛ yen minnu ka diinɛ ko fanga ka bon ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan n tulo bɛ mɛtɛrɛ sisan k'a bɛ ɲɔrɔ e ko a bɛ nara a bɛ un peu Kidal a bɛ Tombouctou yan fanw fɛ mais par contre a tɛ Bamako ni Segu ni Sikaso kɔnɔ parce que an ma baara kɛ nin ye mais kiiritigɛlaw bɛ an fana fɛ yan i y'a faamu ninnu bɛɛ de ka kiiritigɛ cogo bɛna ta ka baara kɛ alikadi dɔrɔn tɛ dɛ nin bɛɛ de don chefferie traditionnelle bɛ fan o fan légitimité min b'a fɛ ko bɛ kiiri tigɛ o de bɛ kiiri tigɛ a ye ka sɔrɔ ka taa n'a ye tribunal la pour que tribunal k'a homologué misali don anw bɛ ɲare bulon kɔnɔ fɔlɔ nin fanga tun tɛ anw na nka nin ɲɔgɔn kungo caman bɛ na ɲare bulon kɔnɔ jamanatigi tuma dɔ an bɛ kuma daminɛ sɔgɔma fo sufɛ a bɛ laada ni sariyaw yir'u la laada b'a dilan cogo min a b'a dilan cogo min o tuma n'u sɔnna a ka ca ala fɛ
hali sani ko ka taa tribunal la u bɛ taa ɲɔgɔn faamu dɔrɔn u b'a ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ donc ni laɲini ye ka kɛ mun ye légitimité traditionnelle ka kɛ facilitateur ye ka caman bɔ tribunal kunna donni na et puis u b'an ka laadaw dɔn u b'an ka diinɛw dɔn u b'a dɔn a bɛ ko dilan cogo min et puis o de y'a légitimité ma yɔrɔ ye parce que dugudenw b'a fangaw u b'a fangaw dɔn u b'a fangaw faamu u jɔ n'a fangaw tagabolo ye a bɛ komi an fɛ yen i y'i kɔrɔkɛ bugɔ ni légitimité bɛ yen mɛ i tɛ taa polisi la i cɛ bɛ taa de o wa e yɛrɛ bɛ tila ka yafa deli parce que i b'a dɔn i ye kɛbali kɛ o y'o cogoyaw ye Marojɛka kube filɛ nin ɲari la Marojɛka kiritigɛyɔrɔ bɛ hali sini o a ma ci o a bɛ yen a bɛ ɲari bulon kɔnɔ i bɛna don u ka bulon kɔnɔ i bɛ fɔlɔ kube de la donc baara in bolila o yɔrɔ de kan ka ba don an ka tagabolo kɔrɔ n'an ka diinɛw la an ka kiriw tigɛ cogo n'an ka mɔgɔya tagabolo la mais ni fo mɔgɔw k'a dɔn ko an bɛ mun na n'u ko ko constitution a tɔgɔjɛ de ye ko jamana jɔ kan an ka sigi kan ale tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ koyi misali don a b'a fɔ ko sonyani de man ɲi nka n'i ye sonyani kɛ nin bɛ k'i la n'i kɔngɔtɔ y'a ta nin bɛ k'i la a t'o f'i ye dɛ a man ɲi kɔni nka a man ɲi miirina mun kan loi organique ni loi tɔw de bɛ n'o tɔw définir i y'a faamu o tuma la explication ne yɛrɛ ma constitution ye min sɔnna ka explication di ka tɛmɛ ni projet in kan ayi olu bɛ ni grand de fɔ ka bila mais fɛn caman bɛ yen nɔ min sɔnna k'a expliquer k'a da don a la o tɛ constitution ka baara ye an ye constitution in dilan maliyɛnw kan ka sɔn a la ka da mun kan constitution caman kɛlɛla an fɛ k'an ye faransi de kɛ copier coller k'an ye faransi de sariya ta mais nin ma faransi ta o nin ye anw yɛrɛ de ta nin ye an ka laɲini de ta k'an ka hami ta ka tila k'an diyaɲɛ ko ta k'an ka tabiya an'an ka danganiya n'an b'a fɔ ko an ka diinɛw an ka conviction an dalen don minnu na nin y'olu ta ba la ka di an ma o tuma la min sigi ka kuma n'o ye assise ye assise ka laɲini kɛra ko ka sigi kan kura di jamana in ma yaasa jamana ye ɲani ni degun minnu kɛ an yɛrɛ ni an ka faamaw cɛ yɔrɔjan faama tɛ dɛ an yɛrɛ ni an ka faamaw an yɛrɛ ni an ka fanga parce que faama ni fanga tɛ kelen ye fanga bɛ di faama ma de n'o kɛra a bɛ se sɔrɔ fanga in o de ye an ka n'an b'a fɔ an ka luwaw an ka sariyaw o fanga ninnu bɛɛ o de ladilanna ka bɛn an yɛrɛ ka modèle de société ma constitution ye baara kɛ ten nin bɛɛ kɔfɛ coordinateur Samake y'a fɔ an ye ko tout ce que lui il sait qu'il ne sait rien. Et chaque membre de cette commission se comporte ainsi. Avant de prendre quand c'était fait donc, nga asokoni emuye ambuko nati ndela ka fie tasma willa dugula dugu mɔgɔ bɛɛ bɛ ka ji k'a kan dɔ bɛ siyo ta dɔ bɛ barikɔn ta kɔnɔni kelen bɛ a bɛ taa ji de ta a bɛ n'a sera a kan u yɛlɛla k'e tɛ min mun ɲa ko n bɛ k'an se kɛ n bɛ k'an se de kɛ an fana bɛ k'an se kɛ a bɛna di minnu ma k'u fana k'u se kɛ ni bɛɛ y'i se ni kɛ jamana bɛ jɔ ala k'a faamuya ko nin ye précision dɔ de autorité et légitimité traditionnelle religion fana b'a kɔnɔ. Est-ce qu'il y a parce qu'ils ont dit que les autorités et légitimité traditionnelles, gardiennes des valeurs de la société, contribuent au renforcement du vivre ensemble. Donc, dynamo fana b'a kɔnɔ. Tout à fait. O de ye alikadi place ye. Voilà, o de y'a place. O de alikadi bɛ cité o de. Dɔw b'a fɔ k'u ma religieux yɛrɛ sɛbɛnɛ a kɔnɔ. Ok. C'est vrai. O reproche fana bɛ kɛ quoi. D'accord. Mais an bɛ taa dɔn dɔn an bɛ se o. L'article 126 dit même les cadis. Donc les cadis là c'est des. C'est des religieux. C'est des religieux. Donc Bakar, kɔrɔfɔ tɛ nin ye. Vraiment an nisɔndiyalen don. N b'a dɔn maître i ye kuma dɔ fɔ. A tɛna dans le drama. Donc, ni ala sonna, il faut qu'il y ait la communication. Mais entre vous-même là, au niveau de la communication,
Ça va quand même. Bon, oui, ça va. Non, au bout de 3 jours, c'était presque une famille. C'était presque une famille. Ok. D'accord, donc... Ah bon, d'accord. Maintenant, vraiment, on veut faire la dialogue. Car il y a qu'à faire, moi, en demain, en temps, moi, chose, Bangouni, la direction générale de Chérifla, donc, au Moubé, à Moufo, Moué Ousmane Souré, monsieur le directeur, Ambi Foko Sebe, commercial ou ressources humaines ou en comptabilité ni en question, voilà, en beau bel adjunfo. Nambora amena la plaque tournante Mourabouya. Bouya Koulibaly, responsable technique, Moué Mohamed Keita, le réalisateur. Dans le fois Benyana, le monsieur Moutraka Kalaguer, sur Djamanana, Canada et Chérifla là. Donc vraiment, il y avait son réalisation bella à Sobora Alula. Donc Mohamed, vraiment, merci beaucoup. Iketa, Adama S. Koulibaly, Aliba Kelefe, GMT, Ambali Fanafo, nous boré Abou officiel, Lassa Abou, Ambi Foko Sebe, Namboramta Regina, mais Saga Koulibaly, Abouaka Traoré NB, nous boré Ani Koché Diara, Ani Didi beaucoup. Donc on va garder une fonte boulot kasora kuma punche. Cheikh Kourani Moussa Diarra, lui gardien donc ani chauffeur Lamine Traoré, Seydou Diallo, ani Youssouf Diallo. Moi un demain kabara no ambulu amolu do fura. No bore asa sebara qu'il faut amnata sebara tene Côte d'Ivoire. Go Aïdra Boaké Kalifona fo. Mouye Nasrifi Kouyaté Kafo, Pamena Soumounou Kalifona fo. Madame Touré Djenaba Konaté Kafona fo. No bore droit mitemeni Almami Traoré Côte d'Ivoire. Ani Zegwa pour le sou Abdou Karim Konaté Bagaygo Kalifona fo. Lassi Sano Folona Ambali Fanafo, no bore dron, Amsa Gana Draman Traoré Kafo, Ani Solomon Traoré, élu Alizé Solo, Mouye Ben, Sigida, Niata, Yafama, Ambali Fanafo, no bore dron, Mamba Ambulu, Mouye Indjanoé, Abouakar Traoré Enfré, vraiment, Ambé Afoko Sebe, Mouye en Fourmousso et en son dina. Donc, Mouye mercredi, Nata, Donglibeke, Grand Famina, donc Ambe, Woni Afe, de Alaka Balo, Alaka Nakanja, Kake Slamé. Donc, Kakumoucheni, Ousmane Chérif, Madame Aïdraï, Amba Afo depuis Europe. Donc, vraiment, invité à fond Nana, Ambe Siga, Tantounika Afo. Nala Manga Joherana, Atena Danidroma. Durant la Tala, on va vous inviter, vous allez revenir encore. Akambe, merci beaucoup. Merci.